balimaw adola awiye kibaruya umme hali anga do franchise akibaruya ulasilila ya jira kafo fanga latme fanga mi ni jumna marabe ubolobi ni doko franchise fanga no sigira kabli Ibrahim Bokar Keita ka fanga ta ko flanai atoma se ka lasi kasabuke sorlasi ka fanga poroye o sorlasi nyemo noye asimu Koita nuni kasabuke je setigu ani frafina mali rebe franyonga to nuna o jamana nyemo nanu tinti kanun karaba ka fanga latme fanga do sigi noye franchise fanga yani jamana den ka halala fanga ka sigi o mamun zigira halika kongulu nye aba kalama ka fo mali maradugu utunge hake damanama de la awya kibaruya me ka fo ba fe ka do fara o maradugu kanu region ye o don teta mali sigiro maradugu tlali chukukura abe fomi mako nouveau découpage territorial inafo ka dantige ka mara yoro kura utige o kuma mi no be sinabi en façon mali konoya studio tamani ya jira ka fo gourmara rus o be mali koronfe o gourmara rus ni ale be mali saheli koron silekela gule sebugu ale fleni Sigaso sirala o sigiro mu ulu koko mali bafe ka ulu ka sigiro tla ka ke maradugu ye suguya cogomi na ko te ulu fela koy sabu ulu ni rotala ko mali be ka tlali minnu kɛ olu ka yɔrɔ ka kɛ ser wala region ye ko olu sentala wa olu y'a jira ka fɔ mali marabaw kɛnbɛ ka nin ko labɛn cogo min na kɛnbɛ ka fusabantiya ta ko o si mali sigiyɔrɔ dɔw ma ka sɔrɔ a ma kɛ yɔrɔ dɔw ye i n'a fɔ ka mali dugu ninnu k'u yɛlɛma u yɛrɛw dama k'u kɛ maradugu ye yɔrɔ minnu n'u kɛli ka d'u ye u y'o kɛ yɔrɔ minnu kɛli man di mali marabaw ye k'u ma sɔn k'o kɛ i n'a fɔ Welesebugu tun ko k'ale ka kɛ cercle ye kabini san 2018 nin kibaruya in lasela ɲakɔrɔ ɲa Samake fɛ ale ye maire kɔrɔ ye dugu min fana ni o selen do Welesebugu la dugu min n'o ye Welesebugukaw ye olu ko k'olu sirilen do Selengela ko nin ye filiba de min kɛra jamana marabaw fɛ ɲankɔrɔ Samake a jira ka fɔ ale bɛ sigiyɔrɔ minnu na bi kɔnɔ a ka kan olu ka kɛ cercle ye u dama u yɛrɛ ka fɔ cogo la ko Welesebugu ko a kɛra arrondissement ye a bɛ san 17 bɔ bi wa olu kɛra arrondissement ye Selenge ɲɛ Murakala fana o yɔrɔ sigibaw olu ko munna olu bɛ siri juru la ndɛnɛn olu tun ye pɔn yɛrɛ tigɛ n'o ye Murakala pɔn ye k'a fɔ ko Murakala fana ka dama cercle ye i n'a fɔ jamana marabaw tun y'a ŋaniya kɔrɔ minnu ta minnu bɛ n'olu murutira ni wale ma ko u bɛ fo ka se sini Alamuso ma ni jamana marabaw ma kan fɔ olu ye ko olu n'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Ne tɔgɔ Yamusa Damele ne Marakala jeunesse président ye mɔgɔ bɔlen n'o bi juguman tɛ an ka hakɛ de minɛnen don an na Marakala ni cercle y'a ka bɛɛ b'a kalama a ma d'a ma kun ma ɲɛfɔ ye munna a ma d'a ma ka tila k'a kɛ ni diyagoya y'an kan an taara ko an bɛ t'o ɲɛfɔ o tuma na k'an ka nisɔngoya jira ɲɛmaaw u tɛ se u jɔyɔrɔ fa irresponsable incapable k'an convaincre ka sɔrɔ ka bɔ ni gaziw y'an kama k'u bɛna gazi ci an na o polisiw bɔ segu ka na gazi de ci an na donc an y'a yira k'a fɔ faso kanu bɔ an na bi gazi tɛ se k'an bɔ an ka position kan n'Ala sɔnna a ma. RFN ni Marakala ma kɛ cercle ye ayiwa a ju yɛrɛ bi fa jumɛn fɛ besoin a bɔra jɔnni na. A janfa de don Marakala ma kɛ cercle ye janfa de don parce que concertation locale mun kɛra Marakala ani min kɛra Segu bɛɛ y'a yira k'a fɔ Marakala de ye premier ye ka farako da o kan an bɛna sɔn mun na ko expert dɔw taara k'olu ka taa o jateminɛ kɛ o expert ninnu de nana jaabi di gouverneur ma alamisa tɛmɛnen o ma o k'u bɛ ɲininkali kɛ ko Marakala ta ninnu k'u mana ɲininkali la o ye jaabi min sɔrɔ u ka baara la o nana o jaabi de d'a ma ni ko kuma sama tɛ yen k'u mana kuma ɲɛnabɔ la. Wala weleweledaga jumɛn b'i bolo ka sin radio lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma. Wala min weleweledaga b'an bolo ka sin radio baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma u se ye fɛn fɛn u ka kunnafoni cari ka population dɛmɛ ni kɛlɛ in na u k'an dɛmɛ ni kunnafoni jɛnsɛnli ye su ani tile o de fanga dɔɔnin o de b'anw yɛrɛ kɔgɔ an ka kɛlɛ la faso kanu b'an tɛ Marakala labila foyi Marakala fɛn bɛɛ sanfɛ anw bolo bi. An balimaw nin tun ye Marakala denmisɛnw olu ka tɔnkolo min bɛ yen ale ye o denmisɛnw ka ɲɛmɔgɔ ye min ye Usman Sidi Traore n'ale ye Marakala maire ale fana ɲininkara radio Kiledu ka kunnafoni lase kɛbaaw fɛ olu ka wuli ka dɔ kun ye fɛn min ye Marakala a fana ye ɲɛfɔli kɛ. Cɛmisɛnninw ni musow ani denmisɛnw o bɔra ka minɛ fajiri kana kɔ minɛ sabu kelen pe de kama n'o ye découpage administratif an b'a dɔn Marakala ye arrondissement ye mais yan'o cɛ
Maragala a été commissariat de police depuis 1952. Car en 1952 là, le dernier commissaire blanc, au temps en 1959. En 1960, on reçoit Kéléra. Au cas 59 la phobie, on a quelqu'un qui a fait un cercle. À Masso, à Sabala Amoui. Pour en assez, concertation en 2018, le 11e mois. Bon, concertation à faire des questions qui ont discuté. Maragala qui est cerclé, tant que cerclé. Une proportion de Kéléra. Bon, maintenant, un mouillé. En fait, encore un. Gouverneur des concertations de provoquer un atelier de restitution. Sans faire participer les collectivités. Peut-être que les chemins là. Et au sortir de ça, on y a un peu de Baraboala. Baraboala, Chodi, un mot Kudo. Mais à Tukolo. Infrastructure de Mahalaya. Donc, là, on met Djena et bien Djena Chili. Et on va se battre. Donc, William Sebo, on va Malainement. Au cas de la Djé, au cas de la Drou, au cas de Tienfo. Mais autorité, entre le droit de la route, tiens, le gouverneur principalement, on va faire un tissu, on va faire un darla, poignée, on a un gazier, un gazifli, Marfa Chevala, à Bamoula, à Bamoula, nous m'avons gagné bien les gars. Oh, comment on a bien au Sénégal, à Djiboukono, alors Amsa, Fouf, le dernier. li koronfelay ma kɛmɛ wɔrɔ o ma kɛmɛ wɔrɔ nunu o ma kɛmɛ wɔrɔ minnu n'olu bɛ bɔ Gurumararos commune kɔnɔntɔn nunu na olu fana y'u jira dɔgɔkun tɛmɛnen ko olu fana b'a ɲini k'a fɔ min ye Gurumararos ye ko a fana ka kɛ région ye ko hakili lajiginna studio tamani y'a jira k'a fɔ Mali bɛ ka marayɔrɔw tigɛtigɛli minnu kɛ ko u ye cercle 10 kuraw dilan ni dun y'a jateminɛ kɛ u b'a fɛ ka Mali région kɛ région mugan hakɛ de tiɲɛ don jamanadenw ye fara ɲɔgɔn kan lajɛba dɔ kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko conférence nationale souveraine o tun y'a jira k'a fɔ jamanadenw ka haminako n'u ka kɔnɔgankow ka ta ba la o sira de fɛ nin ko ninnu ɲɛdɔnba dɔw olu nana ni hakilina kura dɔw ye dɔw yɛrɛ kɔni miiri la k'a fɔ ko nin sabu ninnu n'a kɛra ɲɛnabɔfɛn ye furancɛ fanga in k'a na kɛ ka se ka kɛ sabu ye dugukolo yɛrɛ nindɔngɔ sigiyɔrɔ n'a bɛ fɔ o ma ko revendication territoriale i n'a fɔ nin yɔrɔ ye anw fa dugukolo sigiyɔrɔ ye ka kɛ tan fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye haminako ye hali sarawariko ka fara kɛnɛyako n'a ɲɔgɔnna tɔw kan n'a tun faamuna ka kɛ kɛcogo ɲuman na tuma dɔ la ko nin tun bɛ se ka kɛ sabu ye ka gɛlɛya ninnu caman wuli ka bɔ sigidaw la jamana yɛrɛ dugukolo labɛnni i n'a fɔ n'i taara Kayi mara la Kayi ye Mali maradugu région fɔlɔ de ye u kan ka Kayi région ko tila ka région kuraw dilan o la o caman ni olu tun kɔlasegin hakili jagabɔ ko ninnu minnu bɛ Mali yɛrɛ a maradugu kuraw dilali ko kofɔ juma tɛmɛnen n'o bɛnna avril kalo tile 30 ma ko baaraw forila anw fɛ Bamakɔ yan ni jamana yɛrɛ maradugu tɔw la tile 2 baarasigi min kɛra dugutigiw fara sigida ɲɛmɔgɔw ni laada ɲɛmɔgɔw olu ye hakili jagabɔ kɛ Mali yɛrɛ maracogo kuraw dugukolo sigiyɔrɔw u sigicogo kura nin ko latigɛla ninnu faso kɔnɔ yan u ye hakili jagabɔ kɛ ko u k'a lajɛ u bɛ se ka Mali maradugu ka a labɛn cogo kura la u y'o hakili jagabɔ minnu kɛ o ko bɛ se ka fori cogo min ni bɛɛ lajɛlen bi ni yɔrɔ sɔrɔ a la o caman n'o kɛra minnu tun b'a kɛnɛ kan u ye laɲini dɔw kɛ ko jaabi ninnu kan ka di o de ye kumaw cayara nin cogo la tan min ye anw fɛ yan Bamakɔ ye minnu tun bɛ yen n'olu tun ye a kɛnɛ sigibaw ye olu ye fɛn min kanu u ko olu kɔni y'a kanu Bamakɔ kan ka kɛ a maradugu kɛrɛnkɛrɛnnen de u ko u b'a ɲini Bamakɔ tilalen don commune na ko commune ka yɛlɛma ka kɛ arrondissement ye nin kolo in fɛ nin yɛlɛma ninnu n'a kɛra o kɛcogo la a bɛna nɔgɔyaba kɛ jamana ka fanga ka cɛsigi n'o ye gouverneur ye ani jamanadenw ka danamaw sigilenw a bɛ fɔ minnu ma ko élu communaux olu yɛrɛw u ka mara bolili setigiya dɔw ka ca dɔw k'olu segin ka na maire ma Bamakɔ studio tamani ka fɔ la olu ye hakili jagabɔ sɛbɛn min kɛ a y'i sinsin k'a jira k'a fɔ Bamakɔ kan ka kɛ arrondissement 6 de ye ko arrondissement ninnu bɛɛ lajɛlen na i yɛrɛ ka mara ta ani i ka kafo ta u y'a jira fana k'a fɔ hakilina ninnu laɲini dɔw bɛ u ka baara kofɔlenw na minnu bɛ tali kɛ région fana ka baara kan
u ka laɲini fɛn min ye k'a fɔ bɛɛ k'i ta fɔ sigiyɔrɔ bɛ Mali la a kɛra ka bɔ Mali kɔrɔn ka taa fo Tilebi ka bɔ Kɛɲɛka ka taa fo Bani minnu sigilen don yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ka na n'i ka hakilinata i b'a fɛ ka sigiyɔrɔ ka labɛn cogo minnu na ni jamalajɛ baara in min tun bɛ senna k'u tun ye sɛbɛn dɔ labɛn u b'a fɔ min ma ko projet de découpage administratif et territorial ka ŋaniya dɔ ta jamana mara yɔrɔw bɛ se k'u yɛrɛw mara cogo minnu na ani Mali sigiyɔrɔw bɛ se ka tila ka kɛ sigida minnu ye a kuma fanga bonyana kosɛbɛ dɔgɔkun tɛmɛnen o siratigɛ de la jamana bɔrɔtɔla kɛlɛbolo kɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye coordination des mouvements de l'Azawadi ale ko olu ko nin ye Mali marabaaw ka ko karabalen ye kosɛbɛ min ni o dira jamana marabaaw fɛ ko o tɛ olu fɛla ye k'u b'a ɲini jamana marabaaw fɛ u ka kumaɲɔgɔnya sigi nin ko ninnu kan ka u ka yɛrɛw ka denmisɛnw ka fara ɲɔgɔn kulu min bɛ yen n'u k'a ma ko collectif des jeunes de Gao ani groupements bɛ signé jira aw la k'a fɔ olu ko k'u b'a ɲini jamana marabaaw fɛ u bɛ ka nin baara min kɛ u k'a bɔjɔ u ka baara in sorosoro fɔlɔ nka minisiri min sigilen don jamana kɔnɔna marako la ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ fo ka se nin yɔrɔ in ma sɛbɛn foyi tɛ k'a fɔ k'o dira wala u labɛnna k'a fɔ Mali sigiyɔrɔw yɛrɛmara sigidaw ko u ɲɛfɔli bɛ o sɛbɛn kɔnɔ yala an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi minnu ye furancɛ fanga marabaaw ye yala nin ye olu ka baara dɔ ye wa sabu bɛn kɛra a kan k'a fɔ Mali bɛ cogo min na i n'a fɔ ko bi k'a ye k'a fɔ jamana yɛrɛ mara tɛ Mali dugukolo mara tɛ Mali marabaaw bolo yala nin waati nin ye wa mɔgɔw yɛrɛw bɛ yen n'olu ye kodɔnna i n'a fɔ Ibrahima Sila ale ko Mali sigiyɔrɔw yɛrɛmara dugu ko o dancɛw tigɛ cogo kura la n'a bɛ fɔ o ma ko découpage administratif territorial ko tiɲɛ don o ye jamana marabaaw ka baara ye n'a b'a kɛ a b'a kɛ a seko n'a damajira de la ale yɛrɛ kɔni fɛ kana sabatilibaliya ani wote minnu ni olu dɔgɔ dalen don ninnu bɛɛ lajɛlen ye dalu ye dalu minnu a bɛ se k'a ɲini jamana marabaaw fɛ u bɛ baara minɛ u k'o kɛ nka a ko nin ko in man kan ka karaba f'a ka kɛ sigikafɔ ni kanbɛn de ka bɛɛ sen don a la bɛɛ k'i ka hakilinataw di tuma dɔ la aw bɔra nin ko in a kɛn bɛ ka dugu labɔ bi kosɛbɛ o tɛ fɛn wɛrɛ ye maa minnu n'u bɛ sigi jamana kuntigiyaw la fanga bondasow la misaliya i n'a fɔ Assemblée nationale o ye Mali wasadenw de ye maliden ka dɔgɔn bi min t'a dɔn k'a fɔ kalo olu bɛ sara 1,100,000 o n'a fɔra k'a fɔ wasaden bɛ se ka taa fo maa 100 ani maa 30 wala maa 100 ni maa 40 na kalo olu kelen-kelenna sara wari ye 1,100,000 ye hali minnu bɛ n'o ye olu bɛɛ jamanakuntigiya baara kɛ i n'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi bandaw bɛ jɔyɔrɔ minnu na Asimi Koyita ale fana bɛ jɔyɔrɔ min na hali n'o ye ko karabala ye furancɛ fanga in na jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye Premier ministre ye a bɛ jɔyɔrɔ minnu na jamana bɛ wari min sara ye kalo la o de y'a to maliden caman ko jamanakuntigiw fɛn min bɛ d'u ma jamana nafolo a bɛ buruja de k'a d'u ma ninnu kɔni ye jamana nafolo tiɲɛ cakɛbondasow ye dɔw taara fo k'a jira k'a fɔ n'i y'a ye Mali t'a yɛrɛ sɔrɔ kalansow tɛ labɔli kɛ dɔgɔtɔrɔsow tɛ labɔli kɛ Mali finitigi minnu ka baara ye jamana kanani ye baara minɛn tɛ olu bolo tɛ kalancogo ɲumanw na fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ jamana jɔ tuloma ye a si tɛ se ka kɛ tuloman kolo gɛlɛn ye k'a sabu kɛ nafolo bɛ buruja an faso Mali kɔnɔ bi kosɛbɛ o siratigɛ la ŋaniya dɔ taara Magma Gabriel Konate fɛ sabu ale fana sɔrɔla mɔgɔw la maa minnu tɔmɔna sɔrɔdasiw fɛ ka Mali wasadenya jɔyɔrɔ d'u ma kulu la kulu min n'a b'a fɔ a ma ko Conseil national de transition k'ale ye dantigɛli dɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ min bɛ tali kɛ u y'o o sariya tali ŋaniya kɛnɛ sigi k'a fɔ maakɔrɔw tuma min na bɔr'u ka baara la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw caman bɛ aw ye baarakɛla ye baara bannen kɔfɛ aw talen lafiɲɛbɔ la nafolo dɔ bi sara aw ye a tun bɛ kɛ kalo 3 o kalo 3 nka Ala ni Amadu Tumani Ture sabu kalo aw bɛ taa min minɛ a bɛ fɔ o ma ko pension de retraite ko o dɔ ka di Mali wasaden u ka ɲɛmɔgɔw ma wala ɲɛmɔgɔya bondaso minnu bɛ sigi ka wasadenw ka jamana wasa kuma fɔ wasabilenw kɔnɔ ko n'i kɛra bɔfɛn ye ko nafolo dɔ ka labila ye ko min ye wasabilenw ɲɛmɔgɔ ye k'a to ɲɛmɔgɔya la ko nafolo min bɛ di a ma o don tun kan ka to olu ka se k'u yɛrɛw ta
tuma min na u bɛ taa lafiɲɛbɔ la Nouvelle Horizon n'ale ye kunnafoni lase la sekukɔrɔ ye n'ale ye kunnafoni lase sɛbɛn ye ale y'a jira k'a fɔ nin ŋaniya minnu b'a fɛ ka ta ni a ɲɛfɔra Magma Gabriel Konate fɛ a kɛn bɛ ka jamanadenw muruti bi kosɛbɛ nka cogo min na an bɛ faamuyali kɛ an tɛ Magma Gabriel Konate an t'a yɛrɛ lamɛn wa a ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaselaw fɛ kunnafonilaselaw ye ale ka ŋaniya in sabu ye fɛn min Mali la anw ka fiɲɛba ye min ye ni an ye fɛn min ye bɔlɔlɔ kan an b'an kɛ o kan ten k'a sɔrɔ an b'a ɲini k'a dɔn fɛn min don fɛn yɛrɛ ye i yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ kan cogo di ne b'a fɔ a yera ne de ka bɔlɔlɔ n'a yera ne ka bɔlɔlɔ kan o tuma ne nɔ an t'an cɛw la ka da kan n bɛ fɛn min fɔ maliyɛnw ye u k'a faamu ne bɛ yɔrɔ min na i ko bi ne bɛ siran fɛn kelen pe min ye o ye Masa Jabaro ye n'a bɔr'o la ne siran fɛn tɛ bilen Ala yɛrɛ barika la o kama an nana CNT la tiɲɛ don seko ni dɔnko n'i ye ko i bɛ ko a nana seko ni dɔnko de kama seko ni dɔnko adamadenya fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ seko ni dɔnko kɔnɔ a ta i bange don ma fo ka taa se i ntanya don ma nin bɛɛ bɛ seko ani dɔnko kɔnɔ n ye jateminɛ kɛ ka da kan ko caman kɛra an ɲɛna ne ye n sigi n ye jateminɛ kɛ ka da kan ko caman kɛra an ɲɛna fiɲɛtɔya ni nabaraya wuludeni ye dɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na an ye président kɔrɔ dɔw ye yan Assemblée nationale la u musow tun bɛ na delili kɛ walasa u cɛw ka se ka balo ne ko n ko o ye fɛn ye o ye fɛn cɛjugu ye fɛn cɛjugu min don mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye jamana in mara mɔgɔ o mɔgɔ ni i ye fɛn kɛ jamana in baarali la i ni labila man kan i ni fɛn ka kan jamana kan ka min dɔn i ye mɔgɔw bɛ bolo don o don karisa ye nin kɛ jamana ye nin kɛra ye médaille ma d'a ma fɛn ma d'a ma fosi ma d'a ma n'i ye Assemblée nationale ta Assemblée nationale ale de ye jamana sigibolo 8 min bɛ yen ale de y'o 3nan ye jamana jɔsen 8 min bɛ yen n'a bɛ jɔ fɛn 8 kan n'o ye président de la république ye ni o ye gouvernement ye Assemblée nationale cour suprême cour constitutionnelle haute cour de justice au conseil des collectivités territoriales ani conseil économique social et culturel o de ye jamana jɔsen 8 Assemblée nationale ye o 3nan nka Assemblée nationale président o ye jamana ɲɛmɔgɔ 2nan de ye ka da kan ni président taɲana Ala man kisira ale de bɛ bila a nɔ na o yali ni o tilala o baara la o kan ka labila n ko ni an ye fɛɛrɛ kɛ min bɛ se k'a to u ka kisi u ka tanga bonya ka da u kan an ka assemblée jamana an ka assemblée ɲɛmɔgɔ kɔrɔw lajɛ bi kɛ caman bɛ y'a faamuya b'a la ni min kɛra président ye ka tɛmɛ n kan tɛ o ma n'o tɛ min ma kɛ président ye ni y'u caman ye y'a faamuya b'a la o hinɛ b'i minɛ ka da mun kan ka da ka jamana y'u labila jamana y'u bila ni jamana dun y'u bila ne ma fɛn wɛrɛ fɔ n ko ka fɛn di u ma min bɛ se k'a to u bɛ se ka ba ninnu bɛ commune 3nan na o ye i wasa don o la an bɛ don min na ko bi ko ka kɔ ɲɛɲini ko sow feerela faso ka yɔrɔw feerela ko ka kɔ ɲɛɲini a feerela cogo di a feerela jɔn ni jɔn ni jɔn ma fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ mais nka mɔgɔ ma fɛn b'o la dɛ ko ka sariya ta ne ye maliden de ye ko ne bɛ yan nɔ ko ne bɛ yan nɔ seko ni dɔnko de kama seko ni dɔnko o tɛ adamadenya yɛrɛ taabolo y'an fɛ yan wa adamaden ladilanni o ye seko ni dɔnko fɔlɔ de ye o nka ni mankan nana wuli o la ne man ta dabɔ dɔwɛrɛ kama koyi ne y'a dabɔ fɛn min kama o y'o hakilina ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye jamana in ɲɛmɔgɔya kɛ ka tɛmɛ i kana ye senna tagama la i kana ye kɛrɛntɛ kɔnɔ i kana ye degun kɔnɔ i kana ntanya i ko falatɔ ka da kan i y'a kɛ jamana ye nka hakilina wɛrɛ tɛ ne ta kɔfɛ mɔgɔ m'a fɔ n k'a fɔ mɔgɔ m'a fɔ n k'a kɛ ne de y'a hakilina ta ka hakilina bɔ n yɛrɛ la k'a kɛ ko mɔgɔ de ye ne bila ko k'a kɛ ne b'a o cɛ tɛ yen o b'a fɔ ko minnu ye ne bila k'a kɛ olu yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ k'a fɔ k'o cɛ tɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ ne don i b'a dɔn k'o cɛ tɛ yen min bɛ se ka ne bila k'a kɛ n y'a kɛra ŋaniya min ye n'o ŋaniya ma faamu bolo min siro mun bolo de b'a bɔ ne da ye dɔrɔn ka n ka proposition de loi de don jagoya tɛ ni n ko n b'a bɔ a ma a ma bɔ a ma ni n y'a ladon a fɔra a banna ni n ko n y'a labɔ a ma bɔ a banna nka sini ma sini kɛnɛ ma n dalen b'a la k'a fɔ dɔ bɛ na o b'a fɔ k'a fɔ ko ko kamalen in a tun ye tiɲɛ fɔ kamalen in an ka tiɲɛ lasegin a ma a don bɛ na ala walima ne kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen i n'a fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kuma dɔ la caman bɛ aw la du ye baara kɛ an k'olu ma ko cɛkɛlaw kuma in
a bɛ ɲini ka kɛ fili ye a bɛɛ ye baarakɛlaw ye a kɛra kɛnyɛrɛ ye cɛkɛlaw ye o a kɛra jamana ka furuba cɛkɛlaw ye o a kɛra baarakɛ yɛrɛ ye o a kɛra sokɔnɔna baarakɛlaw ye o maa si tɛ aw la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw minnu u ka waati tɛmɛnenw na u ma kɛ dɔkɛbagaw ye nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali kɔnɔ yan a bɛ fɔ baarakɛla minnu ma ko kɛnyɛrɛ ye ani furuba cɛkɛlaw olu ye kabili Modibo tile waati u ye tɔn dilan ko ka baarakɛlaw ka hakɛ matarafa wa ko yɛrɛ ma latigɛ Mali kɔnɔ yan fo k'a sɔrɔ tuma dɔ la ninnu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn in n'u k'a ma ko UNTM o de ye Union Nationale des Travailleurs du Mali ye tɔn bolo fɔlɔ min dilanla Mali kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ bi kɛ caman bɛ minnu faral'u kan wala dɔw minnu bɛ n'u farala ka b'u la k'u tɔgɔla tɔn dilan a ma bɔ sira o sira fɛ nin bɛɛ lajɛlen sigikun ye baarakɛlaw ka hakɛ matarafali de ye minnu bɛ n'olu y'a jujɔn o de ye Union Nationale des Travailleurs du Mali ye mɛkalo tile fɔlɔ o tile fɔlɔ o sugandira diɲɛ fantan naani fɛ k'o kɛ baarakɛlaw tɔgɔla don ye nka mɛkalo tile fɔlɔ tɛmɛnen baarakɛlaw ka tɔn n'o ye Union Nationale des Travailleurs du Mali ye o y'a to bolofara dɔ ye n'o ɲɛmɔgɔ ye Yakuba Katile ye laada min n'o ye masigi ŋaniyajira ni ɲɛnajɛ kɛnɛw tun bɛ sigi ŋaniɲɛ ta ka sabu kɛ diɲɛ bɛɛ lajarabi la n'o de ye bana min kɛn bɛ ka diɲɛ lasogola bi n'o ye coronavirus ye jamalajɛ kanunen tɛ tuma dɔ la kɔnɛ yɛrɛ don koyi o siratigɛ de la min ye baarakɛlaw ka surunadon tɔn ye n'o ye Union Nationale des Travailleurs du Mali ye o ɲɛmɔgɔba n'o ye Yakuba Katile laada la ani kunnafonilasiraw bi ɲɔgɔn ye ɲinan da in ma kɛ nisɔndiya la fiyewu u ye ɲɛfɔli kɛ u ka kɔnɔguwan dɔ la olu y'a jira Yakuba Katile ko Mali marabaw u ma kɛ layidutigi ye sabu bɛnkan do tun tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan ninnu a ma lawaleya sabu ka laɲini tun taara fo laɲini 7 hakɛ ɲini laɲini 7 ɲɔgɔn ka sɔrɔ u tun bɛ na olu ni jamana marabaw tun bɛ na a ko Yakuba Katile a y'a jira k'a fɔ kumaɲɔgɔnya minnu ani ɲɔgɔn ye ni ɲɔgɔn faamu o min tun bɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko waati tɛ yen bi u t'o la tuguni nka u y'a jira k'a fɔ hali bi olu ka laɲini ninnu bɛ yen min ye baarakɛlaw ka laɲini ninnu ye u selen don yɔrɔ de la sa yɔrɔ min kɔlasegin tɛna se ka kɛ olu fɛ tuguni ko sabu danayabaliya de bɛ olu ni jamana marabaw cɛ digi dan ye dɛnɛ ye a ye nin de fɔ kunnafonilasilaw ye Yakuba Katile a y'a jira k'a fɔ a tɛna ɲɛ min kɔ ni a ma bɔ nin cogo in na o tuma olu na baara bila sɛbɛn ŋaniya kɔrɔta o ye lɛrɛ 96 ye o ni lɛrɛ kɛra 96 tile kelen dun ye lɛrɛ 24 ye tuma dɔ la nin bɛ se ka kɛ fo tile 4 baarabila ye o y'a jira k'a fɔ hali n'u ma wasa kɛ u n'a ta dakun wɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u y'a jira k'a fɔ jamana in bɛ ka maraba minnu fɛ bi u bɛ ka jamana in sigi a sen sabara kɔnɔ furancɛ fanga in na a y'a daminɛ ni fɛn min ye a ko olu bɛɛ baarakɛlaw Mali kɔnɔ cɛw ni musow ko barikada sabu ɲinɛ kɔni a kɛra sabu ye olu minnu bɛ yen n'olu ye baarakɛlaw ye u bɛ mara ni sariya kadara minnu ye n'i y'a ye k'a fɔ jamana bɛ lahalaya min na bi jamana bɛ dibijugu de la ni yɛrɛ kɛn bɛ ka jamana in ka daminɛ kabili ale yɛrɛ kɔni ka hakilina la mɛkalo tile fɔlɔ ye san 2000 ni san 20 ye a ko jamana baarakɛlaw kɔnɔ gan bɛ u jigi latigɛ bɛ a ye dantigɛli fɔlɔ min kɛ a ko olu jigi tigɛlen don ka ɲɛsin jamana in bɛ ka mara cogo minnu na a ko sabu dabali ni fɛɛrɛ minnu ni jamana kan ka mara n'o dabali n'o fɛɛrɛ ye n'o tɛ taa jamana ka hakɛw matarafali kɔ bonya ni karama jamana fanga a kan ka baara kɛ ni ladiriliya ni tilennenya minnu ye hakɛ minnu bɛ yen n'o ye baarakɛlaw ka hakɛ ye diɲɛ don o don dɔ ka ɲini ka na ni lafiya ye ko o kɔni tɛ senna fiyewu Yakuba Katile a ko mɛkalo tile fɔlɔ in Mali yɛrɛ kɔni bɛ globali de la fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa k'a fɔ ko jamana in bɛ kuntilenna min kan wa ko a bɛ ka taa jamanadenw jimi sira fɛ wa u ka laɲiniw sabatilen wa ni maa min kɔni man dɔn ka kow to kɛcogo la a kɛn bɛ i n'a fɔ ye janfanci de ye ɔ k'i sigi k'i bolo fila da i sen kan e tɛ faso makaran e ka wulika dɔ tɛ jamana ka lafiya ye yala nin furancɛ in fanga ye nin fanga latɛmɛ in n'a kɛ Mali jamanadenw ka mara ye u ka kuntilennaw ye wa nin ye Faransi wala l'Europe ta de ye o sabu hali ni y'a lajɛ kɛ banbanci minnu n'o kɛn bɛ ka jamana in fan caman minɛ nin kolokolola maa minnu fɛ
o ɲɛ dɔnnen don an bɛ lahalaya min na ɲinɛn san nin ye mɛ kalo tile fɔlɔ san 2021 a tun kan ka malidenw bila ka taa si ka miiri de ka hakilina kuraw ta ka kuntena kuraw ta an ka jamana yɛrɛ danbe a n'an ye an ka jamana tun bɛ mara ni hakilina minnu ye an ka jamana tun bɛ mara ni hɔrɔnya minnu ye n'an tɛ bi la ko saya tun ka fisa ni malo ye ale yɛrɛ kɔni ko ko mali bɛ lebu minɛn de kɔnɔ koyi wa koma bayɛlɛma ni misi ka min a kun fɛ kana sabatilibaliya ka kɛ kulu dɔw bɛ olu bɛ k'u se boli mali kan ni makaran kɔni o tɛ maa ba caman fɛ kɔnɔganko ye kɛrɛnkɛrɛnya min ye denmisɛnw ye nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ye layidu ta i ka kɛ layidu timɛba ye ŋaniya kan ka kɛ cɛsiri de ye maa minnu bɛ yen n'olu kɛra maaw ye maa minnu olu maniyɛnen don k'a fɔ gɛrɛntɛ fanga ni nazara fangaw nazara jɔnya kɛlɛ anw ka jamanadenw ma sɔn nazaraw olu ka kuntilennaw ma a ye fɛn caman fɔ maa minnu sugandira ko n'i y'a ye k'a fɔ fanga latɛmɛ fanga in u ye kɔrɔsigi kolon min kɛ n'o ye conseil national transition n'i y'a ye k'a fɔ olu sen don olu ma di olu ma sɔn ka kɛ a kɛnɛ sigiba ye a dabɔkun tɛ foyi ye olu fɛ ko ni i sen don a la e dun ye kɔlɔsilikɛla ye e ye jamanadenw ka hakɛɲinibaw ye maa tɛna se ka kɛ ko ɲɛnabɔba ye k'a fɔ i na se ka kɛ kiritigɛla ye k'o sabu de y'a kɛ olu sen ma don a la nka olu tun ye fɛn min ɲini i n'a fɔ jamana yɛrɛ dantigɛli ni sigikan sariyaso min ni o tun ma lankolonya o tun bɛ yen olu tun y'a jira k'a fɔ ko ka yɛlɛma dɔ don jamana ka kɔrɔsigi kulu dɔ la n'o ye conseil économique social et culturel ye k'o bila lahalaya kɔnɔ o siratigɛ de la olu ka kan ni hakilina minnu ye olu ye hakilinaw di u y'a jira k'a fɔ olu kɔni u cɛsirilen don cogo bɛɛ lajɛlen na hakɛ min tun dira jamana baara cakɛlaw ma o layidu ninnu bɛ ka timɛ a ko ni a ma lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye an bɛ ka taa sira minnu kan kɔni ninnu minnu bɛ yen ni jamana furancɛ fanga in kalifalen don olu la u kɔni a laban na kɛ kumasuli de ye fanga maraba ninnu bolo hali minnu bɛ yen ni fanga bɛna di olu ma a bɛ se ka na ni olu yɛrɛw ka baara tiɲɛni u bolo a da sera baarakɛlaw ka fɛn caman ma basila an t'a lajɛ komi a yɛrɛ ye dantigɛli kɛ bamanankan na an k'a ka kuma dɔw lase a kɔni y'a jira k'a fɔ jamana marabaw b'a fɔla k'a fɔ dalu minnu na k'a fɔ wari tɛ yen k'a fɔ ko nafolo tɛ mali kɔnɔ wa yala ni nafolo tɛ mali kɔnɔ yala minnu bɛ yen ni olu welela ko ka jamana in fanga kalifaw la u ka fangalatɛmɛ fanga dɔ boli yanni jamanadenw ka maaw ka sugandi k'u sigi ninnu ma sugandi olu yɛrɛ ye jamana nafolo min di u yɛrɛ ma n'u bɛ sara n'o ye kalo la o bi jate miliyɔn 100 caman de olu sara ye dɔw bɛ yen minnu sigira kuntigiya la olu kɛn bɛ ka nafolobaw de ta ko fanga tɛ taa nafolo minnu k'o kɛ bilankɔrɔ nafolo ye u yɛrɛ u b'a fɔ min ma ko leur fond de souveraineté aw sigira fanga na ko nafolo tɛ jamana kɔnɔ aw yɛrɛ kɛn bɛ ka jamana nafolo lahawtaw ta ko olu kɛ aw yɛrɛw saraw ye a bɛ aw yɛrɛw sara n'u ye ko jamana mara tɛ taa o nafolotigiyaw kɔ a ko minnu bɛ yen don n'olu ka baarakɛyɔrɔw tiɲɛna k'u jagoya bɔn wala k'u jagoya baara jɔ minnu yɛrɛw n'a fɔr'u ye ko a ye baara bila aw ka taa nafolo bi da aw ma min b'a to aw bɛ aw yɛrɛw ta ka baara kɛ aw yɛrɛw ye denmisɛn minnu bɛ yen n'olu tilala kalan na u ye baara donya sɛbɛn sɔrɔ nka olu tɛ ka baara kɛ ani maa minnu bɛ yen n'olu ye jamana maaw ye diɲɛ don o don u ni hami don u dahirimɛ ɲinini na n'a fɔra k'a fɔ an bɛ furancɛ wala fangalatɛmɛ fanga minnu na olu ye u kɛn bɛ ka baarabila de boloda yala o tuma o ka Amadu Tumani Ture to ye o ka Ibrahim Bokar Keita to ye o yala hakɛ tun man ka ɲini baarakɛlaw ka sunnadon tɔn fɛ wa ninnu ye jalagi min ni a fɔra k'a fɔ kunnafonilasela dɔw wala kibaru jɛnsɛnkɛbaa dɔw kɛn bɛ ko o jalagiw ta ka baarakɛlaw tɔgɔlatɔn n'o ye UNTM ye k'o sɛgɛrɛ Yakuba Kɛtile a ye o ɲininkaliw jaabi Madani Sangare y'o ɲininkaliw kala a ye jaabi min sɔrɔ o jalagili ninnu na o jaabi ninnu filɛ nin an ye grève k'a y'a sɔrɔ min ye premier ministre ye o de tun ye Musa Mara ye Musa Mara bɛ balo la mais a bɛ taa ɲini ka o b'a fɔ an ye an ye grève kɛ Musa Mara to premier ministre ale taalen kɔfɛ an nana grève kɛ ka n'a sɔrɔ Bube bɛ premier ministre la a fɛn fɛn n'anw ye fɛn sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen la bon ne tɛ se k'a dɔn maa min ye kunnafoni dila ye i kɛ kan k'a ɲɛɲini k'a faamu e bɛ se ka t'i sigi i kɛ télé la ou bien radio la e b'a fɔ ko bɔn ko ye tɛw mɛ taa grève la u bɛ ka min fɔ la k'a fɔ ko bɔn trêve ko kuma ni trêve ko kuma o bɛɛ lajɛlen fana na u t'a ɲɛɲini k'a faamuya n'i bɛ baara fɛn
fɛn na ɲɛɲini k'a faamuya i kana kuma i kunfɛ ten radio baara kɛ gɛlɛ télévision baara kɛ gɛlɛ bariya tɛ ni mɔgɔ si cɛ wuli ka san ma n b'a f'i ɲɛna ka tila k'a prévu bɔ k'a d'i ma o bɛ kuma nɔgɔya bolo mais kɛ n'i sigi i kɛ yɔrɔ la ten parce que i ta y'i ka radio min ka di i bɛ kuma k'a fɔ UNTM bɛ taa grève la i bɛ ka tile la o kɔni o ni tiɲɛ cɛ ka jan an taara grève la fo siɲɛ 2 a fɔlɔ a kɛra k'a wajibiya a kɛra k'a sɔrɔ Musa Mara ye premier ministre filanan nana sɔrɔ Bube ye premier ministre o fila bɛɛ tɛ i bɛ ka kɛ tan ye o mɔgɔ bɛ se k'a fɔ cogo jumɛn k'anw bɛ taa grève la fɔlɔ la an y'a kɛ an ye simili sɔrɔ o de la baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen k'i ye baarakɛla ye k'i kɛ baara ɲɛmɔgɔ ye a ta en compte i kɛ allocation familiale i denw ta a tun bɛ 300 la anw de sababu la yɛlɛmana k'a kɛ 700 ye ni den ye banabaatɔ ye 800 don e b'o ta i bɛ se k'a fɔ tuguni ko UNTM bɛ fɛn kɛ ko UNTM bɛ grève kɛ ne grève tun bɛ kɛ o bɛ sɔrɔ wa impôt yɛlɛlen don n'an kɛ saraw kan an y'o kɛlɛ kɛ pour que dɔ kɛ b'o impôt la dɔ bɔra impôt fana na n'i ye baarakɛla i b'i kɛ sara sɔrɔ i y'a dɔn k'a fɔ bɔra dɔ bɔ e tun bɛ min sara impôt la dɔ bɔra la o sababu bɔra UNTM de la ne grève tun bɛ kɛ o tun tɛ kɛ i bɛ se k'a fɔ UNTM laɲini kɛ giri komi n'an y'a kuma fɔ la dɔw bɛ giri 1000 ni 200 la dɔw bɛ 900 ni 20 na o bɛ se ka yɛlɛmɛ pour que bɛɛ ka se ka 1000 ni 200 sɔrɔ UNTM kɛlɛ de nana n'o ye k'i se k'o kɛ o kɛra i bɛ ka tile de la an y'o de sɔrɔ ne grève min kɛ o bɛ sɔrɔ wa bon o bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ bɛ se k'i sigi cogo jumɛn na i b'a fɔ ko UNTM bɛ taa grève la a tɛ kɛ tile la an bɛ sɔn min ma o y'u ka politique kɛlɛ min kɛ k'u b'an sen don an m'an sen don la an ko non anw tɛ i bɛ ka dɛmɛ anw t'aw dɛmɛ na a bɛɛ kɛ ka anw ye n'i bɛ ka bɛ bi anw mago bɛ min na n'a ma d'anw ma an b'a kɛlɛ n'ale taara sini n'aw nana place la an mago bɛ min na n'a ma d'a ma an b'a kɛlɛ donc anw tɛ ya politique la anw tɛ ya i bɛ ka kama an tɛ ya maa wɛrɛ kama o ye baarakɛlaw de ye politique min décision bɛɛ ta ni décision politique don n'a nana sɔrɔ a conséquence a application conséquence a bɛna ni fɛn ye anw baarakɛlaw ma kɛ tɔɔrɔ b'anw ma an b'a fɔ an bɛ sɔn an b'a kɛlɛ tigɛ o tile ko kuma a b'o o b'a kɔnɔna na o tile ye mɔgɔw y'a miiri u ye min ka d'u ye u b'o da fɔ la parce que wari bɛ di dɔw ma dɔrɔn min ka di u bɛ kuma o kun fɛ anw m'a fɔ ko yuruguwɛrɛ kɛlɛ an m'a fɔ ko bɔn nafolo ɲini yiri kojugu la k'o kɛnɛ kɛlɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen u bɛ fɛ an yɛrɛ kɛ jamana ye min bɛ fɔ a la ko silamɛ jamana don n'a sɔrɔ ko jogo ɲuman de kɛ kan ka jamana dilan bɛɛ lajɛlen kɛ kan ka jogo ɲuman kɛ jogo ɲuman b'a to bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o yuruguko kɛ kan ka dabila wari ɲini kojugu o bɛ dabila dɔ faga wari nɔfɛ o bɛ wari ɲini kojugu ye ka taa dɔrɔn ko feere k'i nafolo ɲini a na o bɛ wari ɲini kojugu ye est ce que o ye baarakɛlaw ye n'i bɛ sariya bolo ta sariya bolo bɛ ta nin bɛɛ de kan défaut minnu b'o sariya bolo la an k'o de défaut ko bɔ a la yɛlɛmɛ kɛ don a la an y'o de kuma fɔ b'a ɲini k'a faamuya u y'a kɛ mɔgɔ ko ye karisa y'a kɛ tan dɛ karisa y'a bɔ tan fo bɛ taa fɔ ko wa k'a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ko komi kɛ b'a kɔ o de kɔsɔn k'a bɛ kɛ nin kɛ donc an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna mɔgɔw kana kalon tigɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an ka taa sira dɔw fɛ min ka ɲi an bɛɛ lajɛlen ma mais an kana kɛ dɔrɔn ka se bi ne ka nasɔngɔ bɛ karisa bolo o de b'i ne fɛngɛ donc o bɛ sira min fɔ hali n'u ma ɲi n bɛ tugu o kɔ n'i y'a ye société caman bɛ yen n'u ko société civile don anw banna n'u bɛ jɛ kɛ baara k'a sababu y'o ye parce que société civile dɔw ni ONG tɛ i bɛ taa sɔrɔ association don o kelelen i b'a sɔrɔ min b'o o ko jukɔrɔ n'i ye fɔ financer politique mɔgɔ tɛ i bɛ taa sɔrɔ peut-être waritigiba dɔ don min ka di o tigi a bɛ t'o sira de fɛ anw dun nous sommes des kuma laban b'a ma anw ka premier mai min a tɛmɛna sisan nin y'an san 2nan ye an bɛ se k'an ka défilé kɛ k'a sababu kɛ banako ye défilé bɛ se kɛ défilé place la n ko an ye conférence de débat k'o dɔ organiser min ye thème n'a y'a kɛ k'a fɔ baarakɛlaw bɛ se ka kana cogo min ni baarakɛlaw kanana ça veut dire que jamana fana bɛ kana u bɛɛ lajɛlen u sirilen don ɲɔgɔn na ni baarakɛlaw kanana a bɛ se ka to sɔrɔ bɛ se ka yiriwa jamana bɛ se ka jɔ ni baarakɛlaw mɛ kana sɔrɔ tɛna yiriwa wa jamana tɛ jɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na donc ni mɔgɔkɛ kan k'i miiri ni taasigi kɛ ta fɛn na ko min bɛna ni jamana jɔli ye jamana kɛ ɲɛtaa ye o ye nin fɛn façon an y'o miiriya min kɛ an y'o conférence débat kɛ minnu fɛn fɛn nana kɛnɛ in kan u y'a lamɛn u y'a ye min fɔra min b'a kɔnɔna na n'a bɛ bɛɛ lajɛlen bilasira n'a bɛ kɛ sababu ye fana kɛ kuma lase ɲɛmɔgɔw ma ni jamana bɛ wuru bolo bi k'a dilan u bɛ se k'i tɔrɔ kɛ cogo min yalasa taakɛ kɛ o sira fɛ jamana bɛ se ka kana kɛ bɔ bolo la an hami y'o de an y'o hami min n'o banna an y'o da kɛnɛ kan conférence débat in de sɛbɛn donc mɔgɔw bɛna faamuya a dɔn kɛ laɲini tɛ dɔrɔn anw ye syndicat ye a ye wari d'a ma bi a ye wari d'a ma sini mais an bɛ yɔrɔ wɛrɛ jouer n'o ye rôle de formation citoyenneté jamana dɔw la wari bɛ di syndicat ma subvention pour que kɛ baara k'o cadre kɔnɔna na mais anw fɛ a bɛ di politiciens ma u bɛ mɔgɔ joli former citoyenneté la point d'interrogation an ka kan ka miiri bɛɛ lajɛlen la pour que sini min bɛna kɛ an k'o cogoya. An balimaw ni Ala ye sini dɔn kibaru jira n na an bɛna baro sigi kɛ ni Yakuba Katile baarabila minnu kɛlen dɔw fɛ wala baarabila minnu ŋaniya talen dɔw fɛ ani jalaki caman bɛ bi dɔw bɛ ko ta ka baarakɛlaw ka surunadon tɔn n'o ye UNTM ye k'o sɛgɛrɛ Yakuba Katile bɛna jaabi di nin bɛɛ lajɛlen na inshallah. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ n'o y'an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ye minnu kɔni sigin bɛ togodaw la olu nisi kora yɔrɔ caman na u bɛ dɛbɛnw bɔ ka sangew siri ka sabu kɛ an bɛ waati min na yanni
samiyajiw bɛ binni kɛ fo nɛɛma ka jigin funteni fanga ka bon kosɛbɛ wa n'o funteni y'a to i bɔra kɛnɛ ma k'i bɛ sumaya dɔɔni ɲini ni sange sirilen t'i kunna yanni dugu ka jɛ i b'i da falen ko i tɛna si kɛnɛ ma tuguni ka sɔrɔ sange t'i kunna an ka jamana maradugu bɛ baji daw la sabu n'i y'a ta Kayi bɛ baji da la Bamakɔ bɛ baji da la nka an bɛ dugu kɔnɔna ma maradugu a bɛ fɔ yɔrɔ minnu ma ko chef lieu de région fanga ka cisigi bɛ bila yɔrɔ minnu yɛrɛ maradugu ko don Gawo o bɛ baji da la Tombouctou ni baji man jan yɔrɔ damadama de bɛ yen i n'a fɔ Sikaso kɔni ale tɛ baji da la nka Sikaso ale bɛ Mali worodugu cɛ Mali yɔrɔ min bɛ yen ni nɛɛma fanga ka bɔ yen ka sabu kɛ jiri ko ye ani sanji fanga wa o yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ Mali dugu misɛn joli bɛ yen n'i ye dugu caman sigilen Mali kɔnɔ minnu bɛ sigibada la ani jiboli siraw la olu ka ca kosɛbɛ hali ni maa min taara Sikaso yanni bɛ don Sikaso a kɛra Buguni sira ye o a kɛra Kucala sira ye o a kɛra San sira ye o ko bolow ka ca ye kosɛbɛ Sikaso kɔni nɛɛma ka bon sabu yanni sɔɔni cɛ Sikaso yɛrɛ samiyaji bi daminɛ dongo an tun taara Kucala san ye guluguli daminɛ Kucala kosɛbɛ yanni sɔɔni cɛ olu bɛ sumanw danni daminɛ o kɔrɔ ye ko an ka jamana ye funtenima jamana ye ni waati dɔ sera funteni fanga bɛ bonya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana minnu ye dugubaw ye i n'a fɔ Kayi Faba Bamakɔ Kulukɔrɔ hali Sikasokaw olu mago bɛɛ kuran na Mali yɛrɛ n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ kuran ye labɔli kɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan tuma dɔ la ɲɔnduma an ka jamana a bɛ sɛgɛn min na caman bɔra la ka sabu kɛ o kurantigɛ banbali ye hali Ibrahim Bokar Keita ka mangoya dɔ sɔrɔla fɛn min fɛ hali n'ale ma jujɔn kɛ n'i y'a bɔ Modibo Keyitaw la Musa Traoré ale ye furancɛ jan kɛ a ka fanga kɔnɔ jalagi minnu taara k'a sɛgɛrɛ hali n'a y'a sɔrɔ k'ale ka waati Mali ye jikɔrɔ yɔrɔba minnu dilan i n'a fɔ Manantali i n'a fɔ Selenge nin bɛɛ dilanla ka Musa Traoré to fanga na tuma dɔ la a dɔw bɛ yen ani farafin jamana tɔw Senegali ani Mauritanie ni Mali olu jɛra ka Manantali labɛn hali jikɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ labɛn na Kayi farafin jamana minnu n'olu bɛ Mali ni Tilebi cɛ Senegal ni Mauritanie hali kɔsa in na fɔra ka fɔ Laginɛ o fana b'a fɛ k'i sen don o la n'i ye jamana marabaaw ka fagobanciya lajɛ Mali kɔnɔ u nasiraw ka ca u bɔsiraw ka ca a dɔ ye jumɛn ye bi ka dɛsɛ ka jamana kana ka jamana lakana mangoya o mangoya bɛ yen bi ko bɛ furancɛ fanga in fangalatɛmɛ fanga in kan a dɔ tɛ foyi ye fo kana sabatilibaliya nka kɔsa in na dɔ nana dɔ fara jamana marabaaw ka mangoya kan hali n'a y'a sɔrɔ u nana a gɛlɛyaw sɔrɔ yen o ye kurantigɛ banbali ye o kurantigɛ banbali nana kɛ fɛn ye fɛn min mansimafɛn minnu n'o bɛ mɔɔw bolo duguba kɔnɔ i n'a fɔ ko Bamakɔ mɔgɔ joli bɛ yen k'o bolofɛn jinina k'a sabu kɛ kuran bɛ dɛsɛ k'a tigɛ ka bali ka na o kuran dɛsɛ o kurantigɛ banbali k'a nana jamana marabaaw k'u kɔrɔ fo kɔsa in na Mali marabaaw taara Côte d'Ivoire jamana kan k'a ɲini u fɛ ko ka megawati 50 u k'o mago to Mali ye minisiri min sigilen don an ka jamana dugujukɔrɔ nafolo ko ani funtenima baarakɛminɛnw fɛnw ani jiko minisiri n'o ye Lamine Seydou Traoré fangalatɛmɛ fanga o ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la n'o ye bandaw ye bi ka taa Côte d'Ivoire jamana kuntigi ka taa i dama kasi a ye a ka mango to ni kuran ye a bɛ fɔ fɛn min ma ko megawatt o 50 ko ka hali n'a y'a sɔrɔ o tun bɛ dɔ di an ma koyi ka taa dɔ fara an ka kuran ka min b'a to dɔ na bɔ kurantigɛ la ninnu de ye ɲɛfɔli ye minnu dɛmɛ n'u kuma tɛmɛna Alassane Dramane Ouattara ntɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛna avril kalo tile 26 ma u yɛrɛ ka jamana kuntigi bolo na Abidjan Plateau Lamine Seydou Traoré taara i dama kasi ka fɔ Mali bɛ gɛlɛyaba de la furancɛ fanga in kɔnɔguwanko dulondulonnen de u la n'o ye kuranko gɛlɛya ye ko ale nakun ye fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana ka Mali dɛmɛ Mali min y'a balima jamana ye ka dɔ bɔ an ka gɛlɛya la funteniba in waati min kɛn bɛ ka Mali denw bi kosɛbɛ u k'u bolola kuran dɔɔnin bila an ye sabu Côte d'Ivoire bɛ ka kuran feere Mali ma a bɛ furancɛ janbɔ bi Lamine Seydou Traoré nin fɔ a bɛ waati janbɔ bi Côte d'Ivoire san o san Côte d'Ivoire bɛ megawati 100 ɲɔgɔn bɔɲɔngo kuran na u b'o di Mali ma a bɛ feere Mali ma ale taara megawati 50 fana ɲini Lamine Seydou Traoré a ko a ye layidu sɔrɔ ka bɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ ko seko ma kɛ fɛn o fɛn ka malidenw dɛmɛ dɔ bɛ se ka b'u ka gɛlɛya la cogo min k'u n'u dɛmɛ
Korwari jamana kuntigi a ko a bɛ se ka megawati 30 kɔni di nin waati la ko nka ko mugan tɔ ko o na di Mali ma waati nata ninnu na an kɔni ye nin sɔrɔ ka bɔ kunnafoni ɲɛɲini minnu kɛra an fɛ ni an ka minisiri ka kuma ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu sigilen don dugubaw kɔnɔ dugubasigi tɛ taa kuran kɔ hali n'a danna k'a fɔ mɔgɔw bɛ korongoro ɲɔgɔn kan du jɔn bɛ dɔw sanfɛ dɔw kɛn bɛ k'u sɔri dɔw kɔrɔ fiɲɛ tɛ laboli cogo ɲuman na ni kuran kɔni tigɛra duguba kɔnɔ hali binganikɛlaw n'i y'a ye k'a fɔ olu bɛ fanga sɔrɔ tuma o tuma ni funteni fanga bonyana yelen tɛ dugu kɔnɔ i b'a sɔrɔ cɛnnikɛla ninnu b'u kolokolo ka don mɔgɔw kan n'an tɛ nin waati in na n'i kolokan bɛ dugutila fɛ bɛɛ i b'a sɔrɔ musozunw nafolo suɲɛnaw binganikɛlaw olu de bɛ nin baara in kɛ nka hadamadenw ko ten ko ja mɔgɔ yanni ka jalaki bin i bin yɔrɔ kan i talonna yɔrɔ min i kan ka jalaki bin yɔrɔ de kan mun de ya anw se nin ma bi munna fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ anw malidenw anw kɛra sentonton ye farafinna minnu kɔnna Mali baara la i n'a fɔ Modibo Keyita ni Musa Tarawele olu de ma fɛn kɛ wa wala minnu y'a jira k'a fɔ Musa Tarawele ka san 23 fanga a ye jamana segin kɔ kabili olu minnu y'a jira k'a fɔ misali dɔ bɛ yen bi ne ye fɛn dɔ kɔlɔsi Mali kɔnɔ yan bi n'i taara an ka tɛ foroba kalansow ma n'i taara kɛnyɛrɛ ye kalanso la i b'a sɔrɔ denmisɛnw ka kalanfini a bɛ fɔ min ma tenue wajibiyalen don an sɔn n'o ma bi ka sɔrɔ minnu kabili 1990 ni 1990 olu ye Général Musa Tarawele ka fanga kɛlɛ Général Musa Tarawele tun y'o tonin ko fɔ minnu y'a kɛlɛ fanga nana d'u ma kabili 1991 ka se bi ma mun de ɲana u ye mun dilan fo n'a kɛra tiɲɛni o yala o anw ka kuranko gɛlɛya san o san Ibrahim Boubacar Keita ka san 5 fanga fɔlɔ a ka mangoya sabu dɔ ye kuranko ye minisiri n'o sugandira ko k'a ka minisiri ye nin bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔlɔw sɔrɔ nka n'i y'a jateminɛ Mali kalanko Mali kɛnɛyako Mali sɔrɔko jamana ka mara ni jɛlenya ye tɔɲɔni ka dabila yala Mali tɛ se k'o kɛ wa ne bɛ misali kelen d'aw ma maa o maa bɛ yen k'i taara dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ k'i jɔ ka lajɛli kɛ hali dɔɔni ka gɛrɛ banabaatɔw la ka ye dɔgɔtɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ baara min da ka banabaatɔw sɛgɛrɛ n'i ɲɛ dara ka i jigi bɛ misɛnya Maliko la n'i taara kalanbondasow la ka lɔkɔlidenw ni lɔkɔlikaramɔgɔw ye kalan bɛ kɛ cogo min lɔkɔlikaramɔgɔw yɛrɛ bɛ kalan ganze denmisɛnw yɔrɔ cogo min nin bɛɛ yɛrɛ kɔfɛ e ka taa kiiritigɛbulon na i k'a lajɛ ni kiiriko daminɛna Mali kɔnɔ yan kuma min tun bɛ fɔ an ka maakɔrɔbaw fɛ ko misidennin ye dibara ti maa fila n'aw karila ɲɔgɔn na kaban ni min jufa ka girin wala fanga bɛ min na a laadiriw bɛ yen dɛ ne Jose Tarawele taara kamanagan sɛgɛnbaatɔ dɔ ka kungo fɔ kiiritigɛla dɔ ye a ye lajɛ a ko i bɛna dɔn k'a fɔ laadiriw bɛ Mali kɔnɔ kiiritigɛlaw fɛ nin denw ne dara la sabu a ye baara min kɛ dɔgɔtɔrɔ baara la filɛ ne bɛ dɔgɔtɔrɔ dɔ dɔn dɔgɔtɔrɔ damadama n bɛ se ka misali ta Ibrahim Kante n'ale bɛ Bamakɔ dɔgɔtɔrɔsoba la Pongé san o san a bɛ dɔgɔtɔrɔw ta tuma dɔ la a bɛ ɲini ka dɔgɔtɔrɔ 100 bɔ o dɔgɔtɔrɔ 100 k'u ta ka taa n'u ye Tukuto cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw takun foyi t'a la fo ka taa dɛsɛbaatɔw sɛgɛrɛ dɔrɔmɛ 1 a tɛ sara dɔrɔmɛ 1 i t'a sara furakɛli la kɔsɔ in na n yɛrɛ n y'a ka baara dɔw ye dɔgɔtɔrɔso dɔ b'a bolo ko clinique guérison n taara ye dɛsɛbaatɔw ni kɔlibaatɔw an b'u mɔgɔ hakɛ joli donni ka taa n'o ye dɔgɔtɔrɔsoba caman bɛ Bamakɔ yan o don to yɛrɛ la ne balimamuso dɔ bɛ yen n bɛ banabaatɔw ta ka taa d'a ma a b'u furakɛ fisabili la dadun ye denmisɛn minnu sɔrɔ a bɛ san 3 bɔ ɲinɛ san o san a bɛna ganseli kɛ k'olu ta ka taa n'u ye u bɛ bɔ Mali fan bɛɛ hali jamana kɔ kan u b'u donni ka na n'u ye u siyɔrɔ u ka dumuni k'u furakɛ fisabili la pigini tɛ sara Mali mɔgɔ bɛ nin suguw de la aw ka bɔ ka bɔlɔn lajɛ a ka denmisɛnw lajɛ bɔlɔn fɛ bani wallahi ni nana duguba in kɔnɔ n'o ye Bamakɔ ye n'i ye bɔlɔn kɔnɔna lajɛ ka siraba galaka kannaw lajɛ i bɛ denmisɛnw fitininw de palon na m'o n'a fɔ k'a fɔ yala Josew aw ye wo ye a bɛ ka jalaki ta k'an ka jamana marabaw sɛgɛrɛ yala aw yɛrɛ dun ka jɔda dun ye jumɛn ye cɛkɔrɔbaw aw ka bɔli man ca n'aw bɔra ka taa aw jɔ fiɲɛminɛ na sira munumunu yɔrɔw la wallahi k'an ka finitigiw lajɛ an b'a fɔ minnu ma polisi wala gendarme ala ni donna bisi kɔnɔ Mali dugu wɛrɛw la dugu bɔda la n'i y'a ye k'a fɔ an ka finitigiw bi bɔ ka na don mobiliw kɔnɔ n'u ye ka mɔɔw sɛnsɛn ka taa n'u ye ka taa wari minɛ u la sɛbɛn tɛ di foyi tɛ di hali ka sɛbɛn kɛ k'a di ma karisa anw ye a ɲangini kɛra nin ye wa fo ka taa nin yɔrɔ in na an bɛ tile 3 d'a ma ka sɛbɛn kɛ wa k'a ci a bɛ taa yɔrɔ min n'a sera o yɔrɔ la a ka taa sɛbɛn dilan yɔrɔ la n'anw ka yamaruya ye ka taa sɛbɛn dilan u t'a la bɛɛ kɔni bɛ ka i ta puruti dɔrɔn bɛɛ bɛ puruti la fan bɛɛ fɛ o ni ɲɔgɔnna de kɛra kuranko la an ka kuranko la bi an bɛna barosigi min kɛ o ye jamana
kuranko ye diɲɛ don o don san o san anw de bɛ kuranko gɛlɛya la an ka dugubaw kɔnɔ minnu dahirimɛ sirilen don kuranko la hali anw ka jiriden dama n'i b'a fɛ k'a ji bɔ ka bila foroko kɔnɔ o tɛ taa ni kuran tɛ n'a fɔra k'a fɔ hali mangoro min b'anw fɛ yan farafinna tile bi yan fan fɛ n'an tɛ bila an ɲɔgɔnna mangoro bɔ jamana tɛ yen burukina de bɛ ɲini k'an danu n'o m'an dan yɛrɛ ne taara yan foyi la ne ye jamana dɔw mɔgɔw sɔrɔ yen ni Hindu jamana tɛ Pakistan jamana don ninnu de bɛna ka na an ka mangoro duman ninnu yan foyi la a usine bɛ yen n'i bɛ don yan foyi la a b'i kini bolo fɛ ninnu de bɛna ka na an ka mangoro bɔ k'a kɛ ndoro ye k'a kolo bɔ a la k'a fara bɔ a la n'a mɔna k'a kɛ ka barigon fa hali o ji damantan bɔli an tɛ se k'o don foroko kɔnɔ k'o feere yan olu de bɛ taa n'o mangoro ye ka taa olu don foroko kɔnɔ ka tila ka na olu feere anw ma yan bali ye galonbajira jamana de nka bi ta in o ye kuranko ye don nata ninnu na an da bɛna se jiko ma mali yɛrɛ kuranko jamana minnu y'an dan a nana kɛ sa daga wulila songala ma ye ni bandaw yɛrɛ tɛna boli ka taa Côte d'Ivoire ale ye maa ci o taara Côte d'Ivoire ninnu bɛ tila ka sira anw ɲɛ cogo di an minnu kan ka kuran di olu ma olu de bɛ kuran di aw ma mali faamaw malidenw an t'a lajɛ ka gɛlɛya ten sa n'a fɔra ko hali anw ka maakɔrɔw ye fɛn kɔrɔ minnu to anw bolo mali kɔnɔ n'o tiɲɛna o dɔw ye bɔgɔsow de ye dɛ an bɛ taa tubabuw de ka wari dɔnɔ wala ka taa giribu palan ta ka taa tubabuw fɛ yen olu de bɛ tila ka na o yɔrɔ ninnu kabako a kuranko ye ko min ye sa barosigi o de ye yala jamana tɔ ninnu taara k'an da a kɛra daga wulila sunkala ma ye minisiri kɔni ale ni foɲɔ ale ni vitesse de taara Côte d'Ivoire ka taa Alassane Dramane Ouattara ka t'i sula a ye k'a deli ala kama min kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ an kɔni tun tɛ yen nka a i n'a fɔ dɔ bɔlen don kurantigɛ la nin tile damadama in na nka an ka mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye énergie baarakɛlaw ye k'olu ko mali kuranko n tɛna tɛrɛmɛli wɛrɛ kɛ an ka dɔw lamɛn bani mais bɛ dɔw bɛ yen n'i ko k'i b'a fɔ peut-être a kɔlɔlɔ bɛ yɛlɛ i yɛrɛ n'i ka denbayaw la a bɛ mɔgɔ caman bila k'i datugu ko bɛ sigila énergie kun ye i bɛ taa sɔrɔ politique mɔgɔw nɔ don o tɛ dɛ n'a tiɲɛna ɲɛsin bɛ kɛ énergie de la o man tɛ o énergie dilanna de ko société anonyme avec un conseil d'administration a ko gestion kan ka to conseil d'administration ye énergie de bolo mais souvent ministre tɛmɛna énergie la mɔgɔ bɛ yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ directeur général ye wa ou bien au ministre des directeurs généraux mais ni bɛ ɲɛba la o mɔgɔ tɛ kuma de wa énergie kabini tuma jan kabini wagati jan depuis a yɛrɛ ko ka dɔn énergie kɛlɛ b'a fɔ ko foroba misi de ni nana na o bɛ moyen de ɲini i bɛ se k'i ka nɔnɔ bɔ a la cogo min na o bɛ ka nɔnɔ bɔ a la cogo min na n'a tiɲɛna a kɛɲɛna an bɛɛ ma sisan bi on a près de 300 milliards de dette juru wa juru o énergie la cogo di o ka ca o dɔrɔn bɛ consommateur la wa walima mɛ min fi ɲɛna n'i ye mɔgɔw ɲininka sisan aw yɛrɛ b'a fɔ ko mais ko énergie mɔgɔw jɔlen bɛ aran na don ko facture fara sara la ko énergie bɛ tila k'a fɔ ko wari t'a bolo san kɔnɔ énergie bɛ gasoil ni essence min san k'a don bɛɛ la san kɔnɔ 2019 chiffre de bɛ n kɔnɔ miliyari 100 ani miliyari 10 o ye carburant ye o ye carburant dɔrɔn ye miliyari 100 119 milliards o bɛ ka carburant san ka kɛ groupe la mais o groupe olu tɛ se Bamakɔ ko hali a tila ko 3 tila ko 4 kɔrɔ a tɔ bɛ dafa cogo di Manankali bɛ courant de feere an ma Manankali fana b'a damana société dɔ de bolo awɔ o tɛ damana société o t'an ta ye o t'an kelen ta ye o n tila k'o ɲɛf'i ye sisan Manankali bɛ courant feere an ma Côte d'Ivoire bɛ courant feere an ma Albatros bɛ courant feere an ma an bɛ courant min sanna o mɔgɔw bolo nin san kɔnɔ n'i y'a jateminɛ a bɛ t'i jɔ fo miliyari 100 o dépense fo miliyari 40 hakɛ miliyari 140 hakɛ an ko ma ko achat d'énergie o tɛ miliyari 100 kɔ wa énergie bɛ ka facture min di mɔgɔw ma n'an ko ma an ka chiffre d'affaires an ka sɔrɔ yɛrɛ san kɔnɔ 200 milliards à peu près san kelen kɔnɔ san kelen kɔnɔ bɛ lasɔrɔ 200 milliards carburant ni achat d'énergie fara ɲɔgɔn kan o man ca 200 milliards de wa mɔgɔw bɛ sara cogo di baara tɔw bɛ kɛ cogo di courant minnu bɛ tiɲɛ dugu kɔnɔ olu bɛ dilan cogo di impôt bɛ sara cogo di e ma ye wa mais bɛɛ juru de bɛ ta o juru min bɛ ta banque la ka nin ko ninnu latilen banque bɛ tɔnɔ min don kan n'i y'o fana jateminɛ o fana tɔnɔ yɛrɛ ka ca 10 milliards ye kuma tɛ a juru ma o de y'a to dɔ b'a fɔ ko ka dɔ fara courant sɔngɔ kan dɔ b'a fɔ ko État ka wari di dɔ b'a fɔ k'a kɛ tan a kɛ tan a kɛ tan ok a cogoya tɛ yen koyi c'est ça la réalité an karamɔgɔ Makan Aliyu Tunkara i y'a ɲɛfɔ cogo min na a bɛ se k'a fɔ i ye gɛlɛyaw walima ko yɛrɛ i bɛna tariku kɔnɔ e ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ka kɛ minisiri ye waati kunkurun kɔnɔna na o gɛrɛsɛgɛ kɔnɔna na yala e nana ni bayɛlɛma jumɛn walima e y'a kanu bayɛlɛma jumɛn ka kɛ walasa ni diɲɛ min kɔnɔ an ka se ka bɔ kɔnɔ ne ka minisiriya courant ni ji minisiriya nana kalo 8 ma ne bɛ na tuma min na o y'a sɔrɔ a bolen don dɛ délestage de bɛ Bamakɔ an ka centrale min tɔgɔ ko Felu o ma bila en service n'a y'a tun ko kunna sud africain ko Escom centrale banni jɔlen bɛ yen k'a tɛ bila en service ko parce que la sécurité n'est pas assurée n y'a daminɛ fɔlɔ ka kanga da ɲɛfɛla minisiri ye mais o ye gouvernement tɔgɔ kurantigɛ de bɛ an ka jamana kɔnɔ le tissu économique du Mali est en train d'être déchiré Felu jɔlen filɛ 60 mégas ko tɛ bila la a y'an k'u ka sabali o ma ko mɛn tuma min
min an ka baarakɛla minnu bɛ yen o y'a sɔrɔ a bɛ bila la ni fɛn minnu celui min ye kadinaw de b'o la mais ala nana fɔlɔ ka t'o kadinaw bɛɛ bɔ yen o bɛɛ kɛra ka bɔ yen ka bila la ni min donna kun ma sariya sɔsɔ la ma sariya sɔsɔ dɛ sariya jumɛn ma sariya si sɔsɔ an bɛɛ jɛ de don felu 60 mega d'ailleurs ne ko fɔlɔ ne ye kawe énergie directeur ya kɛ felu tun tɛ hali mégawatt kelen bɔ c'était 480 kilowatts ni a bɛ kɛ 60 mégawatt ye ne yɛrɛ ko munna an yɛrɛ ma se k'o kɛ an yɛrɛ de o bankun o MFS kun kɔnɔ o 60 mégawatt o tilala ka bɔ fɔ an dugu saba de ni ɲɔgɔn cɛ Mali ta 45%. Mauritanie yɛrɛ mago tɛ kuran na 33%. mago tɛ kuran na wa? Mago tɛ kuran na dɛ parce que câble dɔ bɛ Kogoji jukɔrɔ ka bɔ Espagne ka taa o bɛ olu ka kuran di. O ye tile kɛ ka centrale jɔ 15 mégawatts a b'u bolo yen. Gaz fana b'u fɛ o ye kɛ ka centrale jɔ plus de 350 mégawatts ne yɛrɛ bɛ ka ɲini k'o feere an ma. O t'a la. O la 15 mégawatts dɔrɔn de dira 15% dɔrɔn de dira Sénégal ma. Mais an tun bɛ se k'an jɔ nin bɛɛ ka fɛnw dilan an yɛrɛ ye. Mais Mali ye dugu min na a b'an ka constitution kɔnɔ ko mun yɛrɛ ko an péralen don ka an ka souveraineté bila. Kɔnɔ bɛ kɛ sababu ye ka farafinna ka yɛlɛya sinsin. Ayiwa dugu sɔrɔ kɛ n'an tɛ an kelen de kan bɛ an ka souveraineté bila ka farafinna kɛlɛya sinsin. Ko dɔ bɛ yen f'an k'o yɛlɛma de. O la sa an yɛrɛ ka nafasɔrɔ sira ye fɛn mun ye an ni jamana minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ b'i ban ma. Kɛɲɛ tɛ halisa ka bɔ an BBD ka taa Saint-Louis o navigation a ma se ka kɛ yan. Hali ka centrale manantali jɔ dugu tɔw tun b'u ban. Musa Traoré de y'a jagoya o la. Ani Alpha Umaru Konare nana ka na a kɔlɔlɔ jagoya o la. Comme an bɛɛ ye champion Afrique kɔnɔ an tɛna fɔ k'an bɛ an ka souveraineté bila farafinna kɛlɛya kama. Tɔw tɛ kɛlɛ o. Maliyɛnw a ye nin mɛn ni ye minisiri kɔrɔ dɔ de ka ɲɛfɔli ye Mali bɛna fɔ galomajira jamana yala jɔnni ye Mali tigi ye k'o bi jɔ jɔyɔrɔ la hali ni mina sa n'a tun fɔra ka fɔ an ka jamana in kɔnɔ yan a tun bɛ fɔ ko saya de ka fisa malo ye ni sanfiɲɛ kɔni wulila bɛɛ bolo bi kunnadonni de la ne kɔni ma deli ka maa ye fɔlɔ sanfiɲɛ wulilen i k'i ka doni i k'a to fiɲɛ ko o talon ka bɔ i kunna ko t'o dafiri i ka boli k'i bɛ taa maa wɛrɛ magwɛn o kunnadonni e k'i ta bila k'a fɔ k'i bɛ taa maa wɛrɛ kunnadonni sigi a kun hakilimaya tɛ sɔn a ma nka minnu bɛ yen sa n'olu bɔra k'u bɛ taa nin galomajira hɛrɛ ninnu kɛ o ye fɛn daw kan fɛn min an t'a to u yɛrɛ ka ɲɛfɔli kɛ. An bɛ tigɛ an na a ka ca ni san 20 ni kɔ ye bi anw ye jateminɛw kɛ ka ɲininiw kɛ an yɛrɛ nana faamuyaliw kɛ kabini an fitinin a kurantigɛ bɛ ka k'an na ko an yɛrɛ nana baluya kurantigɛ in tɛ ka jɔ ni o jateminɛw kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn de bɛ anw kelen kelen fɛn fɛn ni kuran bɛ an ka so bɛnkan sɛbɛn de bɛ an ni EDM ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan sɛbɛn hokumu kɔnɔna la EDM bi kuran dilan o y'a yira an na k'a fɔ k'olu bi kuran dilan u bi kuran min dilan u bi a walankata ka sɔrɔ ka a feere anw ma anw ni u ye o bɛnkan sɛbɛn kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ k'an sɔnna olu ka kuran dilan u ka kuran walankata ka sɔrɔ ka a feere an ma o hokumu kɔnɔna la u ye branchement kɛ an bɛɛ lajɛlen ka duw kɔnɔna la sisan an yɛrɛ sera wagati la bi an bɛ kuran san fɔlɔ de yanni kuran ka produit a bɛ fɔ minnu ma ko compteur prépayé an sera yen bi anw bɛ kuran san fɔlɔ ka sɔrɔ kuran yɛrɛ ma di an ma donc an b'a consommer yɛrɛ fɔlɔ an bɛ kuran san nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen bɛnkan min bɛ anw ni EDM cɛ EDM tɛ k'a sabati a dun bɛna ye k'a fɔ ko anw minnu ye kuran consommer bagaw ye ni anw m'an ka bɛnkan sabati EDM mɔgɔw bɛ se ka na kuran tigɛ an na sabula partie contractuelle min bɛ anw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ anw ma se k'o lawaleya k'o latimɛ u bɛ kuran tigɛ an na a dɔw yɛrɛ ye u bɛna fɔ k'i ka compteur bɔn ka bɔ i ka du kɔnɔ olu bɛɛ ye lamaliyali walew ye ka se dutigi caman ma o degun b'an kan gɛlɛya b'an na sɛgɛn b'an na o tɔɔrɔw b'an kan o n'a ta bɛɛ lajɛlen anw fana ka hakɛ min bɛ EDM fɛ ni o ye ka kuran di an ma an y'a jateminɛ a ka ca ni san caman ye an tɛ k'o kuran sɔrɔ an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ko an b'an ka dusuma kasira yira ani ka an ka hakɛ ɲini walasa o hakɛ o bɛ se ka di an ma ni o ye kuran ye kurantigɛ in nana ni degun min ye an ka jamanadenw ma a tɛ dan Bamakɔ dɔrɔn ma a bɛ Mali fan caman de concerné o kurantigɛ kɔnɔna la mɔgɔw ka baaraw tiɲɛna mɔgɔw ka baarakɛminɛnw tiɲɛna mɔgɔ dɔw bɛ yen u tɛ se ka si u ka sokɔnɔnaw la sabula kuran tɛ u ka sow kɔnɔnaw la o degun fɛn fɛn bɛ an kan an k'an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye n ko ko o dusuma kasira k'a kuma ta k'a lase EDM ɲɛmɔgɔw ma minnu ye kuran baara kɛbagaw ye an jɛra ka fara ɲɔgɔn kan groupe de travail kelen kɔnɔna la nin kalo in tile 17 n ko an bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kɛ fana ye sariya sɛbɛnw sariya sunba yɛrɛ b'a jira k'a fɔ ko ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya k'a bi bɛn Mali jamana kɔnɔ nka an nana bali min na u ye finitigilakaw labɔ bana u bila an na ko an tɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kɛ an ko mun de la anw tɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kɛ an fa jamana kɔnɔ alors que jamana ye a hakɛ d'a ma k'an bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ko a ti bɛn yɛrɛ de ko olu ye kumakan sɔrɔ ka bɔ faamaw yɔrɔ sanfɛ walasa ka anw ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya bali u nana ka binkali walew ta ka an sɛgɛrɛ
k'an ka mɔgɔ dɔw dɔgɔya ka dɔw nini ka dɔw lamaloya ka melɔti don dɔw tɛgɛw la ka taa n'u ye commissariat la ka t'u datugu k'a sabu kɛ dɔrɔn k'u bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan o n'a a ta bɛɛ lajɛlen an sera ka kɛ kulu ye an farala ɲɔgɔn kan an y'an ka dusuma kasara yira kalo tile 22 tɛmɛnen an taara EDM da la n'an b'a ɲini k'a yira EDM mɔgɔw la degun min bɛ an kan a y'an tɔɔrɔ sabula olu de tɛ k'u ka hakɛ dafa an minnu ye courant sanbagaw ye an bɛ k'an ka hakɛ dafa o fɛnɛ kɛnɛ kan u ye surasiw labɔ ka gendarmew labɔ ka gardiw labɔ ka polisiw labɔ i b'a fɔ komi ni bingali wale kɛbaga jugumanbaw de bi nale EDM da la 22 don an yɛrɛ nana anw dabali banna nka a kɛra kɛnɛ min ye anw wasara sabula maa minnu tun bɛ an cɛla a maaw bɛɛ damunen don a maaw bɛɛ kololen don an nana an ko an b'an ka sitting kɛ u ko an tɛ sitting kɛ an ko basi t'a la ni anw tɛ sitting kɛ a bɛ anw to yen anw bɛ taa so an ye o so taga sira fɛnɛ ta n'an bɛ taa so u tilala ka gazi ci an na ka boli dɔw nɔfɛ ko f'u ka dɔw bugɔ donc an dabali banna an ma se k'a faamu yala jamana in kɔnɔ ni i degunna i ka hakɛ nɔfɛ yala i bɛ se k'i ka hakɛ ɲini quoi anw tora o ɲininkali la sanni feere kɔnɔna la hali n'an y'a bɔ EDM ko la n'i taara mɔgɔ fɛ k'i bɛ sanni k'a a tigi fɛ a tigi ko nin feerefɛn in bɛ n bolo e ko nin nafolo in bɛ ne bolo a ko k'a bɛ feere k'i ma nka ale kan ka min feere ma a ma se k'a fara e dun ye nafolo sara i b'a tigi kɔni ɲininka e ko k'e bɛ feerefɛn min di ne ma ne bɛ n ka so hali san tɛ k'a sɔrɔ a ko bɛ cogo di i kɔni b'o ɲininkali k'a tigi la ne hakili la o ye adamadenya yɛrɛ n'a taasira n'a nabolo de nka fanga min bɛ anw kunna bi olu yɛrɛ de ko jamanaden yɛrɛ de tɛ se k'a ka hakɛ ɲininkali kɛ ko jamanaden yɛrɛ de tɛ se k'a fɔ mun kelen pe de la EDM tɛ ka se ka courant di i bɔra kɛnɛ o kɛnɛ kan u bɛ surasiw ni gardiw labɔ i kama k'i walankata alors que anw ye denbayatigiw ye an ye jamana in maa ɲɛnɛma dɔw fana ye an bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn EDM maaw ye o degun min ta ka an sɛgɛrɛ a ti bɛn an ma a ti bɛn an ma an bɛ fɛ u ka bɔ a kalama k'a ti bɛn an ma an ka minisiri ɲɛmɔgɔ min bɛ courant ko ɲɛnabɔ an ye a ye laseli dɔw kɛ kalo tile 15 o laseliw kɔnɔna la a ye dɔgɔyama caman ta ka malidenw sɛgɛrɛ ko ale tɛ diinɛmɔri ye ko n'o tɛ ko n'ale tun ye diinɛmɔri ye ko ale tun na courant di mali bɛɛ ma anw m'a ka diinɛmɔriya ɲini an ko de aw ko k'a bɛ courant feere an ma anw dun ye courant san ka sɔrɔ aw ma courant yɛrɛ di an ma fɔlɔ o courant ko o bɛ cogo di a y'o da an ma o y'an ka hakɛ ye ko ale tɛ diinɛmɔri ye donc o jaabi o ye dɔgɔyama ye an ko anw bɛ laɲini kɛ u fɛ minisiri ka bɔ a y'o dɔgɔyama min ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ a ka yafa deli kɛ o nasira la a filanan ye min anw bɛ ka ɲinini min kɛ bi o ɲinini ye de courant tigɛ min bɛ jamana in kɔnɔ a ka dabila a nana jaabi wɛrɛ min di ko ale mago bɛ miliyari wari 2,300 de la walasa courant degun min yɛrɛ bɛ jamana in kɔnɔ o bɛ se ka ban cogo min na anw ko jaabi min ni anw b'o ɲini o ye ka courant tigɛli de jɔ dɔrɔn e kan bɛ min ma ni o ye miliyari 2,300 nafolo min kan ka don courant ko la walasa jamana in fan bɛɛ courant bɛ se ka sɔrɔ o ni anw ka laɲini tɛ kelen ye o b'a yira k'a fɔ minisiri min bɛ an kunna ko min bɛ senna bi soit a t'a kalama walima maa minnu kan ka a lakɔdɔnya walasa a bɛ se ka kunnafoni jɛni ni jamanadenw ma olu tɛ k'u ka baara kɛ o tuma na maa min ni a bilala baara min na n'a t'a baara ɲɛdɔn a ka kan a k'a yira an na ale tɛ se minnu bɛ se olu kana baara in kɛ jamana in sera yɔrɔ min na il faut k'an ka taga o taasira de kan a sabanan ye min ye a ŋunuŋunukan dɔw la a ko jamana in courant ko a degun o tɛ ale ka ba ye mun an b'o fɔ ko sabula ale yɛrɛ ka du kɔnɔ ko groupe bɛ yen ko kabini ale ma kɛ minisiri ye donc ale lafiyalen don courant ko la courant mɛnɛna o courant ma mɛnɛ o ale ka du kɔnɔ groupe bɛ yen olu ye jaabiw ye jamanaden minnu bɛ k'u ka hakɛ ɲini i tɛ se k'o jaabi sugu di u ma kuma tɛ n'a sɔrɔ ni u ka hakɛ yɛrɛ yɛrɛ de sabula anw bɛ courant sara fɔlɔ de yanni an ka courant consommer donc o jaabi ninnu a y'olu minnu di an y'a ɲini an ka collectif tɔgɔ la a ka bɔ ka yafa deli kɛ anw ka collectif ye ɲinini filanan min kɛ jamana in kɔnɔ ne ye fɛn dɔ jateminɛ ne yɛrɛ dabali banna bin bɛ se ka kɛ mɔgɔ kan bingali wale bɛ se ka k'i la mais maa min bɛ bin i kan o b'a f'i ye k'i muɲu k'i ka sabali EDM ye courant baarakɛla de u bɛ courant de di jamanadenw ma ni o baara kɛli ma se ka kɛ k'a kɛcogo ɲuman na fo ka taa mɔgɔw ka minɛnw tiɲɛna fo ka taa mɔgɔw ka nafolow tiɲɛna mɔgɔw ka baaraw tiɲɛna mɔgɔw ka du kɔnɔnaw la u ka banabagatɔ gɛlɛnw b'u bolo u tɛ se ka courant sɔrɔ walasa ka u yɛrɛ ventiler walima ka clim k'u ka banabagatɔ gɛlɛn ninnu kunna an b'a fɔ an ka bana ninnu caman na ko saya ye ala nɔ ye
mais je crois que a caman énergie ka courantigɛ sen bɛ a la n bɛ kuma n b'a a sɛnsɛn ka olu minnu kɛra o degun minnu ye jamanadenw sɔrɔ anw ka collectif y'a ɲini EDM yɛrɛ ka hakilina bɔ a yɛrɛ la sa u yɛrɛ k'a dɔn jɔnwala an ye mɔgɔw tɔɲɔ u ka o mɔgɔw ɲini k'u mɔgɔw recenser k'u bila u ka hakɛw kɔnɔ ni u ti o baara kɛ anw ka collectif b'a ɲini ka exiger jamana kan o mɔgɔw dédommager o tuma an b'a ɲini mɔgɔ bɛ yen n'i ye baarakɛla ye ni i ka baara sirilen don courant de la ni courant tigɛr'i la n'a y'i ka minɛn tiɲɛ n'a y'i ka baara tiɲɛ i ka na i ka fara an ka collectif in kan an ka se ka sɛbɛnkulu belebele labɛn ka taa o hakɛw ɲini k'o di o jamakuluw ma. An balimaw ninnu de ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu y'u kanbɔ ka yira k'a fɔ énergie bɛ lahalaya min na Mali yɛrɛ a kuranko bɛ gɛlɛya minnu na nka n y'a jira u la k'a fɔ min ye ministre ye a tun taara Côte d'Ivoire yala maliden minnu wulilen don k'u dɔw bɛ kɛlɛ la yala olu y'a faamu cogo di jaabi dira o kunnafoni lase kɛnɛ kan. Ni ye ministre ka voyager ni mɔgɔ min bɛ kunnafoniya kalama yanni bi cɛ ministre ka bɔli la ko ten ko direction nationale de l'énergie EDN directeur ko yanni kurantigɛ waatiw cɛ depuis février wa mars de k'a y'u bila ka taa Côte d'Ivoire pour que ka taa 100 mégawatts cadenassé pour que Mali ka se k'o sɔrɔ cogo o cogo je crois qu'an bɛɛ bolo kalan o ma se ka sɔrɔ 27 de sɔrɔla sur les 100 malgré a datugura ka cadenassé c'est-à-dire ka contrat kɛ pour que a ka kɛ cogo o cogo o ka sɔrɔ o kɔ an bɛɛ b'a dɔn an bɛ don min na komi bi ni mɔgɔ min bɛ jamana kalama ou bien information internationale kalama i b'a dɔn ko kuran gɛlɛya bɛ Côte d'Ivoire ani Côte d'Ivoire k'ale bɛ kuran 30 mégawatts di anw ma k'a sɔrɔ kuran gɛlɛya bɛ olu fɛ yen olu donna ɲɛmɔgɔ sigira olu ka dugukɔnɔmɔgɔw de ka satisfaction kama je crois que en tant que chef d'État Alassane ka priorité fɔlɔ o Ivoirien bɛɛ de ka kuran sɔrɔ ni 30 mégawatts in sɔrɔla n'a kɛra sababu ye ka kurantigɛ ban an ka jamana kɔnɔ tare n'a ma kɛ sababu ye ka kurantigɛ ban on va faire le constat de nous-mêmes comme nous de fɔ n ka kuma kun fɔlɔ la collectif mun tɛ dɔwɛrɛ ye kurantigɛ in ka jɔ ni 30 mégawatts y'a jɔ ka b'a de kan ni o ma k'a jɔ fɛ a tɛna nin dɔrɔn tɛ u bɛ ka propagande caman kɛ ka bɔ k'a yira ko ministre bɛ ka nin kɛ mais n'i y'a ye u bɛ ka nin bɛɛ kɛ c'est parce que collectif bɛ yen mɔgɔ k'o fana dɔn n'an y'o sigilen don depuis kuma ja k'an bolo d'an sen kan nangama tun b'a sɔrɔ o fana sigilen don k'u bolo d'an sen kan ka d'a kan u y'a yira ko min bɛ k'a bɛnna mɔgɔw ma ni ko bɛnn'i ma a tɛ yɛrɛ sama k'u bɔ an ka wulikajɔ o de fana k'u bila bi sunɔgɔbaliya la an bɛ se. Ne tun bɛ fɛ ka dakuruɲɛ kelen fara ministre ye bɔli min kɛ Côte d'Ivoire ministre ye ɲɔgɔn ye layidu dɔw sɔrɔla an k'a bila an kunna k'a fɔ ko courant yɛrɛ ma sɔrɔ layidu de sɔrɔla 30 mégawatts bɛna di an ma kuma jɛlen yɛrɛ tɛ fɔlɔ kelen filanan ye min k'a fɔ yɛrɛ ko anw bɛ ka taa courant yɛrɛ ɲini Côte d'Ivoire pour que k'a di maliyɛnw ma nin ye maloyala ko yɛrɛ de an ka se yɔrɔ dɔ la an k'o faamu an yɛrɛ ye quoi foyi tɛ Mali bali bi ka courant dilan k'a di maliyɛn ma foyi t'an bali a nafolo b'an bolo a dɔnni b'an na a baarakɛlaw bɛ yen a baaraminɛw yɛrɛ fana bɛ yen ji bɛ yan tile bɛ yan fiɲɛ bɛ yan foyi tɛ se ka maliyɛn bali bi ka mini centrale solaire nin dilan ka mégawatts dama dilan walasa courant tigɛli min bɛ ka kɛ dɔrɔn an b'a fɔ ko dans 10 ans dans 20 ans investissement min kan ka kɛ énergie la o ko tɛ nin wagati in kɔnɔna dɔrɔn kalo 2 kalo 3 natɔla min filɛ nin courant tigɛ min bɛ ka kɛ walasa o bɛ ka se ka jɔ je crois que anw bɛ ka information min di collectif tɔgɔ la a jɛlen don ko courant tigɛli min bɛ ka kɛ maliyɛn na ko a man ka kɛ et puis courant ye maliyɛn ka hakɛ de sabula a bɛ wari de bɔ ka don a la énergie ka contrat kɔnɔna la a kan ka courant di maliyɛn ma diyagoya de don sabula contrat de bɛ an ni énergie mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ consommateur kelen bɛɛ k'a miiri ko anw kan ka an disi gosi de ko ivoirien de bɛna anw bolola sɔn courant mais ni maliyɛn bɛ bɔ tan wagati jumɛn ivoirien de bɛ anw bolola sɔn courant dɔɔnin na pour que courant tigɛ bɛ se ka jɔ Mali kɔnɔ cogo min anw minnu yɛrɛ ye kuma lasebagaw ni kuma lakalebagaw ye an ka se ka an yɛrɛ ɲininka quoi Mali bɛna kɛ a yɛrɛ ta ye wagati jumɛn an tɛ se ka balo di an yɛrɛ ma an tɛ se ka an ka jiko ɲɛnabɔ an yɛrɛ an tɛ se ka an ka courant ko ɲɛnabɔ an yɛrɛ an tɛ se ka an ka fɛrɛbɔ ɲɛnabɔ an yɛrɛ anw tɛ se ka an ka foyi ɲɛnabɔ an yɛrɛ alors que mɔgɔw de bɛ ta k'u sara k'u loger k'u entretenir k'u ta k'u bila véhicule de fonction kɔnɔ ko walasa k'u k'o baaraw ɲɛnabɔ u dun ni ivoirien minnu bɛ ka o courant ko nɛgɛnɛgɛni kɛ u n'u bɛɛ kalanna école kelenw na donc a dɔɔnin b'u la maintenant ni ŋaniya ɲuman t'u la an bɛ fɛ u ka ŋaniya ɲuman de sɔrɔ an ka collectif sigi kun ye nin dɔrɔn de u ka ŋaniya ɲuman sɔrɔ u tun bɛ se ka nin ko labɛn a ka ca ni kalo 6 ye walasa courant kana tigɛ maliyɛn na. Ne ko ne b'a aw ɲininka o cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw minnu ye tɔgɔdalamuw ye n b'a dɔn tuma caman i b'a sɔrɔ kuranko yɛrɛ kɔni o tɛ aw kungo kɔnɔfarali o mago tɛ maa ka ɲɔ ɲani na koyi an ka mun bɛɛ togoda la olu yɛrɛ t'a dɔn kuran yɛrɛ gɛlɛya minnu b'a la fo ni taara an ka dugumisɛn caman na i b'a ye k'a fɔ chinois olu ye lanban dɔw labɛn Mali
anw bɛ yaala dugu jamana kɔnɔ kosɛbɛ su ma ko k'i to sira la dugumisɛn o dugumisɛn bɛ yen ko sira bɛ tɛmɛ o dugumisɛnw da la i bɛ yelen ye fan bɛɛ fɛ nka o tɛ énergie ka yelenw ye dɛ o de ye maaw bɛ taa lanpanw zan tile gan fɛ u ka batteriw bi charger su fɛ u bɛ yelenw kɛ chinois olu ka jamana bɛ hakɛ min na bi ni ye olu ka courant bi tila 1000 ni y'u kelen di anw ma Mali kɔnɔ o bɛ anw mago ɲɛ Cheikh Umaru Jara y'a fɔ ne ye k'a fɔ cɛncɛn fo ka kɛn bɛ k'anw ka jamana labɔ cɛncɛn ko a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ courant ye don dɔ bɛna baro sigi kɛ an ka minnu yɛrɛw bɛ sa an ka Mali ni Laginɛ ni Mali ni Côte d'Ivoire lajɛ bi min anw ta ye galomajara min ye o fana kɛnɛ sigira ko minnu bɛ yen n'o ye énergie caɲɛw ye olu fana ye baro kɛnɛ sigi kuma fɔra a kɛnɛ kan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'a ye ninnu mɛn a mana se yɔrɔ dɔ la a na kɛ tɛgɛrɛ fɔ ye ko Mali ta kɛra galomajara ye bisimila basi la an ka poste minnu filɛ nin ye poste dɔ filɛ nin ye aw yɛrɛ ka da la nin ye normalement o transport de bɛ relais o transport bɛ surchargé parce que mɔgɔ abonné bɛ caya kan a bɛ surchargé f'a bɛ pété abonné bɛ caya kan a tɛ s'a bɛɛ kɔrɔ a bɛ pété donc o pièce de rechange tɛ anw bolo o de kan ka san ka to ka maintenance kɛ an yɛrɛ an bɛ ka ligne yɛrɛ kɛ an bɛ courant minnu consommer ni mɔgɔ bɛ retard sisan k'a sara ça nous crée des surcoûts a bɛ pénalité digi anw fɛnɛ kan c'est pour cela an bɛ date limite de paiement kɛ facture kan ni facture mɔgɔ ka se ka boli ka taa sara avant ça sinon jamana dɔw bɛ yen facture d'irrement, une semaine de l'eau. Par exemple, en Côte d'Ivoire, la facture de paiement, là-bas c'est bimensuel. Chaque 2 mois, de temps facturier. Ou là, au téléphone 15 jours, il y a 3 sur 15 jours, il y a voilà. Il y a 3 mois sur il y a voilà. Mais 15 jours, il y a un affaire sur le jour là. Ni du jour, il y a ou 15% de frais, il y a facture, pénalité, il y a facture montant 15% de frais. Il y a fait un peu de pénalité. Au lieu de, à jamais recoupement, il n'y a pas de service de recoupement. La pénalité est directement générée sur la facture, sur le coût de la facture. Si tu ne payes pas, à montant de Faraka, pénalité de Faraka, facture qui passe. Automatiquement, on te coupe. Alors qu'en fait, avec le système socialiste, les factures flagrants sont faits, les factures flagrants sont faits. Il t'a clé sera, ta clé gardée. Les flagrants dans la clé sera avec clé gardée. C'est parce qu'il y a une société tableau. Donc aujourd'hui, c'est pour ça qu'on a une décision locale, qu'il faut quand même sur le faire naviguer. Mais en analyse, an ka population bɛ cogo min na ani an ka sɔrɔ bɛ cogo min na an ka revenu tɛ kelen ye an ka cycle tɛ kelen ye fɔlɔ i b'a ka sɔrɔ ka bon n'an ta ye o kana tigɛ na o ye réalité de donc maintenant an ma sɔn ka appliquer fɔlɔ an kɛlen k'a bila a stand by donc an ka institution minnu fana bɛ yen ni juru b'u la l'État paye aujourd'hui l'État est un très bon payeur mais État ka institution damadɔ bɛ yen olu bɛ se k'a sara n'o fɔ n ka kuma kɔnɔna na o ka ca san 30 ye camarade y'a fɔ san 10 kɔ mais ne bɛ taa fo jusqu'à 30 ans depuis Manatali jɔra depuis Sélégué jɔra en 70 72 kɔnɔ vers les années 70 Manatali vers les années 80 à part ça il n'y a aucun grand barrage structurel qui a été construit au Mali pourtant minnu bɛ kuran fara anw ma bi et le surtout bolo ka tɛmɛ Mali kan anw bɛ taa mission na Côte d'Ivoire n'an taara mission na n'an bɛ conférence la ils disent que en Afrique occidentale ko ressources bɛ jamana fila de ka tila ka tɛmɛ Afrique occidentale bɛɛ kan mais on est très mal organisé et il n'y a pas d'investissement. Oui, on est la Guinée. Mais Bidina, la Guinée fait la parce que la Guinée, ils ont construit un grand barrage qui produit aujourd'hui plus de 3500 mégas installés. On a dit que la Guinée s'est prendre parce que le problème de la Guinée, la Guinée s'est un tiers consommé. C'est parce que numéro de pays pour les investissements. Les Chinois ont construit un barrage de plus de 3500 mégas installés en Guinée. Mais aujourd'hui, on a un boulot. Pourtant, les choses sont un boulot. On a Côte d'Ivoire, on a Ghana, on a Togo, on a Burkina Faso, on a Baraka. On a Baraka, on a Baraka. Ça, c'est très clair. Au problème de Baraka, c'est un boulot. Des bananes, c'est un boulot. Les libertés, administrativité, on a créé des mots dans les Baraka. On fait un boulot pour que les recrutements soient le déficit comblé. Alors, comment nous transition qu'on a là, on a directeur pour on a les sachets, on a disposition d'autres pour que y a pour entrer dans la caisse. Mais en mental, à la base, puis ça c'est le moment où on a disposition pour que ça soit pérennisé, pour que ça soit pérennisé, mais c'est pas sans compter sur la Côte d'Ivoire. Alors dans la caisse, quand on nous fait contrat à nous nous quand ça regarde nous commençons à vivre parce que le problème de Côte d'Ivoire est dans la vie, parce que nous passons dans la casse d'obéir, si près, nos bébés. On veut pas on peut pas prendre. On veut pas prendre ça va hydroélectrique de là. Dieu sait ça aujourd'hui il y a la CCS pour nous on fait le 10 nouveaux de donc au Brésil il y a plusieurs jusqu'à ce que au Brésil il faut commencer à la job. Donc en Europe on a bibi là pour voir faire des messages là.
Donc on va faire quoi? Faut nous parler pour nous. Dans le secteur d'Ama ou là, où le délestage là, tout le reste pour la population. Vous savez comment sur les 100 mégas, vous savez mégabits ça va être en 30 mégas. Alors qu'à aujourd'hui 100 mégas de la pour combler les déficits. Bon alors puis ça va faire une indication pour vous dire nous m'avons pas dit vous pouvez moins de piscine parce que pour entrer on va regarder pour le pays parce que vous avez des difficultés de la vie et aussi faire des messages. Donc maintenant on a moment d'aller où il y a discussion pour que ça pour entrer dans le pays analyse des faiblesses de la période des années antérieures afin d'apporter des réponses appropriées à très court terme et moyen et long terme. Plan d'urgence, installation de 2 centrales thermiques de 20 mégas. Pour les centrales flageaux, vous avez deux Soudiba. La clé du Badabou pour nous savoir. Vous prenez des centrales thermiques, gasoil de beau pour la marché, pour pouvoir parler des centrales de 20 mégas chacun. Donc 40 mégas. Cela, ce n'est pas parce que vous savez. Mais il y a un économie, il y a un investissement de manquer. Il y a un investissement qui est. État de l'investissement qui est. Depuis la première république jusqu'à nos jours. Pour la transition, vous payez 600. Nous, en direction, en énergie direction parce que un mouvement de transition, qu'est-ce qu'il peut faire en musulman pour un projet d'électricité, quelque chose pour que le plan par exemple, pour que l'Asaka pour l'Asaka donc nous avons une longue étude pour nous sera publié. Mais il y a tout le monde quand on a mis comme là pour que on puisse stabiliser nos foyers sans faire comme là. Mais nous en Sénégal, c'est parce qu'il n'y a pas eu d'investissement depuis très longtemps en l'autre, depuis en amont très longtemps. Donc l'investissement manquait. On va pas la réalité. Ils ont attiré énergie réduite. Pour le faire état pour depuis très longtemps. À tout cas, projet de ce n'est pas une politique pour l'État. Si ça n'est pas comme nous pour un problème là, population Tchara, Admanan Tchara, sont maintenant 600 pour le pour il y a une politique de l'État. Et pour qu'on ait un mandat de la directeur, ça nous on a marqué gagner pour nous mettre. Un gravi de guerre pour nous là. En gros, on me prend comme là. En gros, on a mandat de directeur pour que puisse réaliser des plans de développement 5 ans. Chaque 2 ans, vous pouvez évaluer la barre de l'obégager. Là, quand il fera un mandat de continuer. C'est pour vous dire qu'on peut introduire le mandat en même mandat. Ni pas là, ou bien il faut grave ou bien il ou bien il fait un gain de manière, il faut non au rapport pour la opération il faut voir. Ça c'est clair, pour revenir là. Mais non, quand il faut continuer, il faut 5 ans. Ne me faites pas qu'il a dit qu'il y a un émission qui est 4 n'i y'a fɔ ramasser lajɛ hali ni énergie ka juru bɛɛ sara la dɔnku kelen ti mɔgɔ la o wari min bɛ di énergie ma a tɛ mali kuran ko bɔ an bɛ fɛ population ko de faamu mɔgɔw b'a ye wari bɛ don kɛsu kɔnɔ wari bɛ don su ani tile mais dépense minnu bɛ yen ani état ka kan ka jɔyɔrɔ minnu fa ka kɔn biɲɛ n'a ma fa hali ni énergie juru bɛɛ sara a tɛ énergie bɔ parce que an bɔra ka fɛn dɔ fɔ olu minnu bɛ sɛnɛ énergie bolo produire, distribuer et puis transporter. Donc nous avons dit avec comme état de Diabo fin maba ka ni kana di énergie ma énergie de ba état ka kan ka Diabo pour ni ba do ko ko bamana na ba fam to mina courant fin de mi di Diabo ale ka kan ko de ni appelé belo kana bla énergie ka bolo ba énergie de ba ala bara ka barakɛlaw sara n'a a ka kan ka segin dɔɔni ka segin dɔɔni fo ka taa wari ban n'a ye walantalu lajɛ ka seleke ninnu lajɛ olu kɛra o condition de la o waati minnu na n'o condition remplira Mali la seleke wagati la kuranko dɛsɛ tun tɛ an na o cogo la mais courant ye fɛn dɔ de ye hali an bɛ kuma min na sisan en une semaine i bɛ taa sɔrɔ ni 400 mégas de b'aw bɔ bi en une semaine demande wɛrɛ bɛ fara bon énergie ka baara ni a ka cɛsiri wa a bɛ wari min sɔrɔ o tɛ se k'o kɛ fiyewu ni investissement état tɛ mun bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fara kan an k'a faamu an kana sɔnni sigi wari min bɛ don hali n'i y'a bɛɛ sara a tɛ bɔli état b'o kɔnɔ yɔrɔ min na i ye question dɔ kɔnɔ n bɛ se ka fɛn dɔ fara yɔrɔ kan i ko ko mun ye état bali ka nin kɛ je crois que état bɛ se k'o jaabi ka tɛmɛ anw kan mais n ka hakili sumaya yɔrɔ la ani n ka analyse kɔnɔna na n'i y'a lajɛ courant wari fɔra i ɲɛna wari min bɛ don courant na bi tɔnɔ kɔ tɛ dɛ 29 o état kelen bannen don o ka feere mɔgɔw ma 29 a ko k'an ka na n'a ye 20 na donc d'emblée perte bɛ yen a y'o kɛ kun jumɛn na ni mago bɛ courant na ka yɛlɛ kɔlɔlɔ jumɛn b'o kɔfɛ ale yɛrɛ kan ale de b'o dɔn ne t'o dɔn o
olu ale de bɛ se k'o expliquer donc n'i y'a ta k'a kuma lajɛ kuma lasiri yɛrɛ la bakunda la jamana yɛrɛ sɔrɔ bi cogo min na courant ko bɛ ka taa ten de courant dun tɛ se ka taa wari kɔ n'i ye wari ta k'a lajɛ Alassane n'a cɛ a ye combien de milliards investi ni mɔgɔw mun b'a kalama Alassane nana comme wari kunna don min na courant min tun bɛ yen a saba tɛ Mali la mais Alassane nalen kɔ il a investi plus de 5 000 milliards électricité la wa hali bi courant ko dɛsɛ b'olu la e de boli n'i y'a lajɛ o la dɔw ka vertu ni États-Unis ta ou bien ka Maroc olu ka dugu yɛrɛ bɛ vertu la wagati min na an ka consommation tɛ kun o la donc courant ye fɛn dɔ de ye a bɛ bonya ka taa de mɔgɔ si tɛ s'a kɔrɔ ni État tɛ État de ka kan k'i ɲɛsin mais min kɛlen don k'ale yɛrɛ bali k'i ɲɛsin a ma kelen de b'o dɔn mais kɛnɛ in ne bɛ fɛ min ka faamu dɔrɔn gɛlɛya nana jamana kɔnɔ a bɛ k'an bɛɛ tɔɔrɔ bi mais gɛlɛya in a problème ka situé a ka dɔn jɔn nɔ don mais min nɔ don an tɛ taa k'a kan k'a bɛ kɛlɛ dɛ i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ fana bɛ k'ale bala la ale fana ka bɔ min b'a bali a ko donc énergie bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔw bɛ bɔ u bɛ taa jɔ an ka daw la k'u bɛ tasuma jeni an kan u bɛ taa mais u t'a ɲɛdɔn de n'u b'a ɲɛdɔn u tɛ se n'u b'a ɲɛdɔn an hinɛ bɛ don u la an ka baarakɛlaw bɛ bɔ ka taa transforme falen ka taa tiɲɛni courant tiɲɛni dilan a bɛ mɛtiri courant alimenter a b'a ka mobili ta ka pɔn tigɛ k'a bɛ taa Bamako i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ siso tigɛlen don a tɛ da dugu la mais est ce que population b'o bɛɛ kalama o la an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka explication di ko dɔw bɛ yen n'a juguman nana jamana kɔnɔ dusu t'a dilan kɛlɛ t'a dilan hakilisigi ani ɲɔgɔndanmɛn ani ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan o de b'an bɔ a da fɛ. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ye nin lamɛn maa dɔw bɔra u denw na ko énergie fana u ye kunnafonilaselaw wele k'u t'a ɲɛfɔ nka ni nin bɛɛ lajɛlen lajɛ hali bi kɔlɔlɔ in bɛ yen dɔ ko nin bɔra la dɔɔnin nka maa hakɛ joli ka bolofɛnw bi tiɲɛ nin kama Mali banabaatɔ ka bana tɛ furakɛ fo n'a fatura tuma min hali min tun bɛ se ka nafolo di a ka furakɛ o t'a di nka n'a fatura janajagɛyɔrɔ kɛnɛ kan u bɛna fɛn di ka sɔrɔ n'a tun ye o tila yɔrɔ 3 wala 4 ye o tun bɛ se ka banabaatɔ kisi saya ma aw n'a fɔ k'a fɔ yala maa bɛ se ka maa kisi saya ma wa cɛkɔrɔbaw b'o jaabi dɔn ko yanni ka jɛgɛjalan fiyɛ ta fiyɛ an ko bɛlɛdugukaw ko yalan yanni ka jɛgɛjalan ta fiyɛ lama yanni ka o ta k'i bɛ su fifa ko dimɔgɔ kana da la a ɲɛnɛma i tun k'a kɛ jɛgɛ naji ye k'o d'a ma tuma dɔ la o tun na se k'a ni lahinɛ a ye se ka kɛ yɛrɛ a ni bi kisi Mali jasilen sa ni furancɛ fanga tun bɛ se ka ko kɛ nin n'a ɲɔgɔnna kow de tun fɔra ye ni bandaw tun wulila ka taa Chine an ka deli yɛrɛ dabila sa an ka deli dabila hali n'an tɛ se ka deli dabila an ka dɔ bɔ dali la an tɛ se ka baara kɛ ka se ka jamana gɛlɛya dɔw wuli fo ni dɔ kumana yan fɛ dɔ bɛ taa kuma yan fɛ wa bɛɛ ye wariko ye koyi minnu ko courant y'u tɔɔrɔ courantɛgɛba y'u tɔɔrɔ n'olu kumana maa dɔ bɛ wuli yan fɛ o b'a fɔ ko b'u ka laɲini ninnu ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli min b'a jira k'a fɔ an si nɔ tɛ kalon ko ye se ka kɛ ko maa nɔ tɛ ka bɛɛ ta ka da fanga kun nka dɛ minisiri kɔrɔ ye min fɔ an bɛna sego de kan ka bita in bila yan Mali ye kabako jamana ye dɛ Mali malidenw Mali ɲɛmɔgɔw man ɲi kɔmɔgɔw man ɲi fantan bɛ kulo n'a dɛsɛra ni dɔɔni n sinankun ko kule kun ye kɔngɔ de ye dɔɔni sora dati a b'a makun o bita ye nka an ka minisiri ka kuma lamɛn bani kabako ko bɛɛ sigila énergie kun ye i bɛ taa sɔrɔ politique mɔgɔw la o tɛ dɛ tiɲɛ bɛ dɔw bɛ yen n'i ko k'i b'a fɔ peut-être a kɔlɔlɔ bɛ yɛlɛ i yɛrɛ n'i ka denbayaw la o bɛ mɔgɔ caman bila k'i datugu ko bɛɛ sigila énergie kun ye i bɛ taa sɔrɔ politique mɔgɔw la o tɛ dɛ n'a tiɲɛna ɲɛsin bɛ kɛ énergie dilan o tɛ o énergie dilanna de ko société anonyme i m'a f'i ye avec un conseil d'administration a ko gestion kan ka to conseil d'administration ni énergie de bolo mais souvent ministre tɛmɛna énergie la mɔgɔ b'i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ directeur général ye wa ou bien o ministre de directeur général ye maliyɛn bɛ ɲɛ b'a la o mɔgɔ tɛ kuma de wa énergie kabi tuma jan kabi wagati jan depuis a yɛrɛ ko ka da énergie kɛra i b'a fɔ ko foroba misi de min mana na o bɛ moyen de ɲini i bɛ se k'i ka nɔnɔ bɔ a la cogo min mana na i bɛ ka nɔnɔ bɔ a la cogo min na n'a tiɲɛna an bɛɛ ma se. nka furancɛ fanga in yala u ka jɔda b'a la wa an t'o jaabi lamɛn. fanga kɛra cogo o cogo i sigilen bɛ i ka jamana kɔnɔdenw olu ka hɛrɛ lasabatili baara de la. transition gouvernement bɛ sigi don min na ils n'ont pas décidé ka ministère de l'énergie de l'eau et des mines bɔ gouvernement na ni u y'a kala c'est qu'ils savent que il y a son importance a jɔyɔrɔba ka bon
jamana baara sabatili la n'i ye kuranko jateminɛ en fait kuranko sujet transversal le dɔgɔtɔrɔ bɛ salle kɔnɔ ils savent que n'i bɛ opération bɛ intervention ni courant tigɛrɛla le patient n'a ma kɔlɔsi a bɛ sa ne bɛ se k'a fɔ n tɛ ala ye mais peut-être que ni kuran gɛlɛya tun tɛ jamana in kɔnɔ salati min sara kɔsani na a tun tɛ na fatu ka da a ka fatuli sira jumɛn la k'a ka groupe de tun tɛ ka marché a bɔra k'a bɛ taa groupe ko électeur na groupe la k'a bɛ bɔ k'o lajɛ u y'a faga o de sen fɛ peut-être que ni ne tun bɛ kuran d'a ma a fɛ yen a tun tɛna bɔ k'a bɛ groupe ko ɲɛɲini sɔgɔmada fɛ c'est pour dire que kuran sabatili o sujet de sécurité dɔ fana ye jamana baaraw kɔnɔ an ye jiko kuma fɔ an tɛna segin o kan i mana kalanko ta bi kuran mana tigɛ e ka du kɔnɔ denw bɛ si ɲɛna kasi la funteni na ka d'a kan bɛɛ bɛ jamana ye funteni dɔn an bɛɛ kɛra sisan an bɛ si toliso bɛ bidɔn nin kɔnɔ nous savons tous u bɛ chaleur min dégager su fɛ kuran bɛ tigɛ u la su fɛ u bɛ su ban kasi la e yɛrɛ tɛ sunɔgɔ dugu mana jɛ denw bɛ soli ka wuli ka taa ekɔli la kalan bɛ sabati o baara kɔnɔ wa mɛtiri minnu bɛ kalan kɛ olu bɛ bɛɛ ka sabati o baara kɔnɔ wa e ye journaliste ye i b'i ka baara la en plein direct kuran tigɛr'i la comment tu vas faire pour ka retransmission tɔ kɛ a sigilen tɛ transition na i yɛrɛ y'a fɔ i ka ɲininkali kɔnɔ k'a fɔra ko baara in daminɛ a mɛnna san o san ko kelen don an ka laɲini min ye nin y'a ka san laban ye puis à partir de cette année collectif kana sigi tuguni pour demander le courant o de y'anw ka ala deli ye ka d'a kan anw bolo transition ko t'o la dɛ baara bɛɛ ye c'est-à-dire sigi sen kan de faut prévoir pour que la satisfaction sorte. Ce n'est pas manger au fait, quand nous le faisons mal là. On a tout pour avoir l'électricité. Il suffit juste que coordonner gagner. Il suffit juste que communication avec gagner. Peut-être que si d'autres me communiquent, on informe par là, par exemple, pour mettre un quartier de telle radio, on n'allait pas se manifester aujourd'hui. Mais c'est parce que je suis pas dans ce moment-là pour mettre 2 heures avec, 1 heure avec, après. Mais finalement, il y a le ras-le-bol qui est là. Dans nos situations de la vie. Maintenant, même si c'est mieux faux, on va créer des transitions au Québec. Parce que, entre les transitions ministérielles, il va y avoir des ministre les directeurs qui sont sur dans touche donc on me fait que le donc oui pour aller il y a des transitions là où il y a des pouvoirs légal au ministre qui a kanata ko feo ni ma pour andi a bea boli kele en ma famille là ni ta ko be en hakli ko nala wala saka an kolo bebo baraw bla 5 ans ntaro ni a jate mene ko ko be jamana en kono bi o ba fa idéologiquement et politiquement pour ni wakati ngagele ko sabla ko chamante fanga de du ikanga bara fen ke o konnala be kanga jo or nya finyela kuma damne na ngo mo do dabalo de Qur'ana an be ka kuma min fɔ ko Qur'an bɛ tigɛ mɔgɔw ka du kɔnɔ funteni bɛɛ o y'a kɔlɔlɔ fitinin ni dɔw ka baara fosi tɛ se ka kɛ ni Qur'an yɛrɛ de tɛ et puis dɔw ka baarakɛminɛn caman de tiɲɛna Qur'an ko gɛlɛya la et puis dɔw bɛ yen nɔ olu ka baara yɛrɛ de tiɲɛna bi sabula Qur'an bɛ tigɛ u ka télé la u tɛ se ka mɔgɔw ka finiw kala Qur'an bɛ tigɛ u ka frigo u ka congélateur u tɛ se ka glace dilan pour que nin sunkalo wagati na u ka glace feere mɔgɔ dɔw ka pouvoir fɛngɛ bɛ kɛ recette bɛ kɛ nin période de la minnu bɛ glace ko baaraw la mɔgɔ caman de ka nafolo tiɲɛna i y'a faamu maliyɛn cɛla miliyari caman de tiɲɛna nin kurantigɛ in sababu la fo an ka o dimension de faamu pour que k'i titiye yɛrɛ transition mɔgɔw ka train de vie ma jɔ ko parce que ko an bɛ furancɛ fanga la o ministre ninnu mobili saba ni naani b'u bolo nafolo min tun bɛ k'a di pouvoir régulier président ma je crois que o nafolo kelenw ni o musaka kelenw de bɛ k'a di transition ɲɛmɔgɔw ma u ma wuli k'a fɔ ko gɛlɛya ni degun bɛ jamanadenw kan k'an bɛ furancɛ fanga kɔnɔna la ko privilège ni hakɛ min bɛ ka d'anw ma k'anw bɛ dɔ b'o la ko walasa ko mali yɛrɛ na lafiya olu ye o nafolo mugu ni o privilège min di u yɛrɛ ma n'u tun y'a dɔn kuranko la san b'a sɔrɔ dɔ bɔra kurantigɛba in na hali n'a bɛɛ tun ma ban kelen a filanan ye min ye u ye a dɔn k'a fɔ k'an bɛ transition na i y'a faamu ka maa 100 maa 21 de ta u bɛ ka entretenir jamanadenw ka nafolo la or an ye transition dɔw ye jamana in kɔnɔ yan nɔ a mɔgɔw danna 25 dɔrɔn ma wa a transition fana kɛra ka ɲɛ donc an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ nin transition yɛrɛ kɔnɔna la nafolo min tiɲɛna a ka bon kojugu a nafolo tun bɛ se ka orienter ka don an ka secteur vitaliw la o baara de ma kɛ il faut k'an k'o de fɔ et puis a laban pour que ka kuma datugu bɛnkan sɛbɛn de bɛ EDM ni courant consommation kɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ contrat de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ transition kan quoi l'état est continuité de donc o contrat EDM mɔgɔw kan ko u ka part contractuelle satisfait de u bilala o baara de la u ko k'u b'o baara de ɲɛdɔn o de la u ye sɛbɛn kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ donc n'u tɛ se k'o baara kɛ anw kan k'u ɲininka mun de la aw tɛ ka courant di an ma u kan k'o jaabiw di an ma maintenant u ye tiɲɛni min don an kun comme u tɛ ka se ka courant di u k'o tiɲɛniw fana réparer anw ka ɲininkali ye nin ye u la donc o ɲininkali kɔnɔna la u tɛ se ka transition kuma fɔ an ye parce que an ka contrat ma signé transition furancɛ fanga kɔnɔna la courant bɛ mɔgɔ caman fɛ a ka taa ni san 40 ye et puis filanan ye min ye degun minnu bɛ mɔgɔw kan u k'a dɔn k'a fɔ ko degun de bɛ mɔgɔw kan n'u bɛ kuma an fɛ u ka kuma an fɛ en tant que responsable u ka mɔgɔw bonya k'a da u ka degun kan
kuma jɛngɛni ni kuma tiɲɛni dɔw bɛ yen u k'olu dabila ka jamanadenw to u ka hakɛ ɲini na an bɛ ordre constitutionnel kɔnɔ malgré k'an bɛ transition na ka mɔgɔw réprimer ka sɔrɔdasiw bɔ ka gaziw ci mɔgɔw la ka mɔgɔw bugɔ o la maloyali ko jamana in an kan ka bɔ o kɔnɔ ten sa an ka don démocratie véritable yɛrɛ kɔnɔna la